Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Folini tanui alwalma don bega taga fel baga bela jele mo solen bana ni wakati la kop mal plaisir sans fait amba bela jele fo dante folimina. Biye dumashi no ye septembre kalo clé temps ani kelen samba fla ani mogan fla. Bi hawla kasse amara sila juriste chercheur na le thème rodogolenye kana se kana actualité kono. Actualité de la semaine kono fen fe kera andab na se abela jele ma bi ni alaka jenye ka ini en flel bogo fe ay vidéo nu aya partager kosebe parce que mo ni bi France ko kelela amano ga page ka stabiliser amano ambo yini en flel bogo fe ko chama fra partager ka kosebe amara insu haba Cap Mali Plus aka équipe nana fenya a jaranye a benama e maufo a jaranye ka barkada ka awni faso joka maliden kelengelen befu e ka yini mo be ka ensuite ay vidéo aya partager ay cœur blaka j'aime tia ou kana se ka signaler parce que Ibn Ali y a question mununa. Oui. C'est tellement important. Maintenant les révélations badene ke ye Ibn Ali y a question mununa. C'est très important donc beka partager. Beki clogne galinjo ni ala nkira sona bena boko badene révélation badene kan. OK. Voilà. Aya ka flel baga bela jelen fo dante folimina. Cap Mali plaisir ni ne ka wuli ka se anga moko akli charloma. Ka se kana yiningali tenko ula jamana kunkan ko ka ugu aklina di oka bi ane amara sila ame nyogombolo amena na yiningali tenko ala yiningal folo anya meka fo ko sedo mina sommet extraordinaire doke na bina ke New York o ko kata Malini Guinée olu kunkan ko kuma fo no kanga ke le 22 ou bien le 23 mara yaklina jime oka ibora kanin korofo min fo sari ni kabako belebele bade nere koni akitala ni ame ko CEDEAO ou ko position géographique ou sigile me jamana ake do de konnala est-ce que CEDEAO jamana o konnala États-Unis me alawa ayi pour nere ma delika mais c'est ma première fois na mais on CEDEAO be déplacer capta sommet ke yorola yoro mi yera na te situé espace CEDEAO konala aba kalama ku ni yelema ba de CEDEAO taxi la ni fili ba de CEDEAO taxi la e fin sigileno soro kama ko ka soro yakuba jamana munumba konala
a destiné le jamana minnu bɛ CEDEAO de kɔnɔna la mais pourquoi o bɛ sama ka taa n'a ye New York c'est que i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛ ka sommet kɛ ka jamana dɔw de sago kɛ u ye u bɛ fɛ ka sommet kɛ est-ce que i y'a faamu ka jamana dɔw de ka laɲini k'a yira a ye n bila baara min na an b'o baara de la Mali Laginɛ an b'u bɛɛ déstabiliser n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ États-Unis o yɔrɔ jumɛn ye o ye OTAN faso de États-Unis de kɛra sababu ye ka OTAN créer puis actuellement Mali ni OTAN jamanaw de bɛ ɲɔgɔn na Guinée ni OTAN jamanaw de bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na surtout an bɛ contexte min na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a dɔn ko CEDEAO bɛ ka nin dabɔ de k'u b'a yira Russie la et ils sont avec les États-Unis munna u ma taa sommet kɛ Poutine fɛ pourquoi u ma nin sommet kɔnɔ ka taa kɛ Poutine fɛ munna u bɛ taa kɛ États-Unis Afrique kunkanko est-ce que o kan ka fɔ yɔrɔ la min tɛ Afrique territoire ye non hali u ka Afrique dugu wɛrɛ ta min tɛ CEDEAO an b'o faamu mais ka taa États-Unis ka taa nin sommet kɛ c'est que a dabɔlen bɛ coup dɔ de kama de 1 ka Russie isoler u bɛ fɛ ka Russie isoler de 2 u bɛ fɛ ka yira Américains na an b'aw ka baara la en même temps vous pouvez compter sur nous en même temps min yɛrɛ bɛ nin ko kɔrɔ tuguni u bɛ fɛ k'a yira ne b'a dɔn ɲuman tɛna bɔ nin kɔnɔna la ninnu k'u bɛ se ka ɲuman ta ka Mali sɛgɛrɛ nin sommet kɔnɔna la a bɛ barne la parce que u bolo ja yɛrɛ ka ban n'i y'a ta k'a lajɛ Macron tun ye CEDEAO bila mission dɔ la a mission ye mun de ye CEDEAO Union africaine a y'u bila k'u ka kangari da Mali u ka kuma Mali fɛ Mali kana olu legu diɲɛmɔgɔ ɲɛna Mali kana taa ni plainte ye Nations Unies na n'i y'a ta k'a lajɛ donc Mali ma sɔn kan fu ye kaburo kɛra i b'a ye k'a fɔ Macron ninnu bɛ manœuvre sugu bɛɛ de la u bɛ ka baara sugu bɛɛ de kɛ ka Mali ni diɲɛmɔgɔ kɔ don ɲɔgɔn ma notamment u bɛ ka ni CEDEAO yɛrɛ bila ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ a ma mɛn Abdoulaye Diop a ka sigi dɔ la Lomé a ye kuma dɔ fɔ ko fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka malidenw bɔ mɔgɔ tɛ se ka Mali kanu ka malidenw bɔ o bɛ kuma dɔ fɔ ko den mana diya mɔgɔ wɛrɛ ye ka tɛmɛ a ba ka suwa ko b'i kɔnɔ ninnu ta ko wɛrɛ de b'u kɔnɔ ŋaniya wɛrɛ de bɛ u kɔnɔna la n'i y'a ye u ye Mali wele ka an sama ka taa an ni Guinée ko u bɛ taa kuma ni an ye k'an ka taa sigi kɛ Mali ni Guinée ka situation na message de don États-Unis nous sommes avec vous France nous sommes avec vous les pays de l'OTAN nous sommes avec vous nin ko in na an bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka Mali sanctionner ni hakili b'a la an ka gouvernement nalen Macron est-ce qu'il y'a faamu a y'a décidé ka opération Serval jɔ et disons opération Barkhane jɔ a ko k'a tɛ dan o ma dɛ k'a bɛ CEDEAO mɔgɔw bila u ka Mali sanctionner a dun kɛra o kɛcogo kelen na dɛ Macron k'i sigi k'ale bɛ Mali sanctionner k'a bɛ CEDEAO chef d'État bila sanction ka tila ka tomber o b'a yira k'a fɔ ne yɛrɛ ma nin kulu ninnu ne ma a nafa ye nin jɛ ninnu ne ma a nafa ye organisation i bɛ don a la de a ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a ye problème sɔrɔ mais CEDEAO ta kɛlen bɛ organisation mais a contrôle a nunjuru o bɛ Faransi ani États-Unis bolo parce que munna a b'u bolo n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO jamana kɔnɔna la APU jamana o jamana y'u coloniser ni Angleterre tɛ i b'a sɔrɔ Faransi don Russie ka mɔgɔ t'u la bon i b'a ye sisan Mali de bɛ fɛ ka o hiérarchie bouleverser i b'a dɔn k'an ka transition bɛ fo mun na Mali de nana k'a bɛ diɲɛ tagabolo de yɛlɛma quoi diɲɛ kun sigilen bɛ sigi cogo dɔ la dɛ an ka autorités de nana ka diɲɛ tagabolo yɛlɛma sisan surtout farafinna kunda la donc an ye diɲɛ tagabolo yɛlɛma mun na tubabuw kun ye yan kɛ u ta ye ka yan kɛ est-ce qu'il y'a faamu u b'a a bien n'a richesse tila cogo min ka d'u ye Assimi Goïta ninnu tile ani Choguel ninnu tile olu nana ko k'o baara de dabila sisan ni Mali n'i bɛ coopérer Mali b'a ka intérêt de la est-ce que ne ka intérêt bɛ nin jamana kun wa ne ka intérêt t'i kun Mali n'i tɛ coopérer ni n ka intérêt b'i kun n'i bɛ coopérer au principe de kama Mali taar'i yɛrɛ sɔrɔ coopération na avec la Russie ni CEDEAO bɛ tiɲɛ kan a fɔra ko CEDEAO a texte la fɛn géographique de don a région bɛɛ kan ka kɛ CEDEAO jamana la olu ko décentraliser ka taa n'a ye États-Unis c'est que est-ce qu'il y'a faamu u bɛ fɛ ka Mali janfa an b'u ɲininka munna CEDEAO tɛ taa n'a ye Russie munna CEDEAO tɛ se ka taa nin sigi kɛ Chine
muna se ka taa ni sigi kɛ Iran donc n kɔni bɛ min dɔn ni Mali b'i labɛn an ka labɛn an ka bɔ CEDEAO la ɲuman tɛna bɔ CEDEAO ko la dɛ CEDEAO bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ ka Mali lasegin Faransi ma mais n b'a exemple gɛlɛn d'i ma Mali kulela ko Faransi bɛ ka an ka sankolo suɲɛ a bɛ ka terroristes fourni arme na a bɛ ka minɛn sugu bɛɛ d'u ma est-ce que e ye CEDEAO jamana ye surtout organisation ka Faransi convoqué a Mali ma Faransi convoqué Nations Unies na ni CEDEAO kun b'a y'a kɛ sisan o fana kun effet ka teli ni Mali ta ye parce que CEDEAO ye jamana caman de mais CEDEAO tɛ se ka kɛ mun na parce que o manipulelen bɛ autant jamanaw fɛ donc i bɛ CEDEAO ka ŋaniya juguya dɔn u tile kelen m'a demandé Faransi i ni Mali ka sigi ka fɔ kɛ tagabolo jumɛn preuve jumɛn bɛ Mali bolo Mali bɛ kɛ accusé mun na a kana kɛ Nations Unies na mais CEDEAO bɛ se ka Faransi convoqué sommet extraordinaire la Macron na an ka sigi an ka kuma preuve dɔw bɛ Mali bolo i kama mais olu tɛ k'o kɛ dɛ u bɛ ka pression kɛ ko Mali kana taa n'a ka preuve ye ko Mali ka preuve ko ninnu bila k'an ka ko badenya fɔ u ye Macky Sall ninnu cɛ o la u m'u bɔ u ye CEDEAO don o la u bɛ ka Union africaine don o la i b'a dɔn jamana tɛ se ka kɛ jamana ye tant que a autorités m'u jɔ o jɔyɔrɔ la Mali sera niveau dɔ ma Assimi ka kan ka min kɛ a ka économistes fara ɲɔgɔn kan ka u bila u ka incidence financière ni Mali bɔra CEDEAO la sisan a bɛ kɛ perte joli de ye an ma an bɛ se ka mun perdre a la a musaka ko bɛ cogo jumɛn na san kelen san fila n'an ko an b'an yɛrɛ ta an b'o wari n'o financement an b'o sɔrɔ cogo jumɛn na n'an ye nin calcul kɛ sisan Mali bɛ mun de kɛ an bɛ taa dɛmɛ ɲini Chine fɛ an bɛ taa dɛmɛ ɲini Russie fɛ dɔwɛrɛ tɔ munna an bɛ siran ka bɔ CEDEAO fɛn fanba bɛɛ ye musaka ko de ye Mali ka wari n'a ka fɛn dɔw bɛ yen est-ce que i y'a faamu en même temps i b'a ye k'a fɔ n'an y'a kɛ san fɔlɔ san filanan an bɛ se ka gɛlɛya fitinin ni degun dɔw sɔrɔ mais o gɛlɛya n'o degun n'an y'a calcul kɛ k'a ɲɛbila baara kɛ n'an bɔra a bɛ nin miliyari de perdre an kun Chine ka assurance d'a ma an b'o miliyari sɔrɔ Russie ka assurance d'a ma an b'o miliyari sɔrɔ an bɛ mun kɛ Guinée a projet daminɛla Mali ni Guinée terrain sira rail sira an bɛ fɛɛrɛ kɛ est-ce que i y'a faamu ka rail boli Mali ni Guinée cɛ ni terrain sira kɛra yen sisan Mali ka fɛn fanba a bɛ bɔ Côte d'Ivoire bolo a bɛ bɔ Sénégal bolo an ka coopération mɛnna an ni Guinée cɛla la jusqu'à présent o coopération ka ɲi dɔ bɛ ka fara o kan en même temps yɔrɔ dɔ bɛ yen tuguni o tɛ dɔwɛrɛ ye Mauritanie Algérie ninnu bɛɛ bɛ Mali bɛ se ka coopération tissé ani ninnu cɛ hali ka da port bɛ Laginɛ dɔrɔn bɛ Mali mago ɲa ni terrain sira kɛra yen parce que mobili tagali risque ka bon parce que u b'a fɔ ko sira ninnu ye kure ye mais ni terrain sira bɛ yen risque tɛ terrain na o kabini Modibo Keyita ka temps na o projet tun bɛ yen donc an k'o projet relancer an k'an jigi bɔ CEDEAO kan parce que Mali ni CEDEAO bɛna kɛlɛ yɔrɔ caman na fɔlɔ ni Assimi ko k'a b'a présenter ou bien gouvernement mɔgɔ dɔ CEDEAO bɛna aw de y'aw kumakan di dɛ aw tɛ se k'aw présenter n'a ko k'a b'o kɛ u bɛ passage à force kɛ o bɛ segin tuguni ka embargo bi an kan bon bi maliden dun bɛɛ b'a fɛ autorité de la transition ninnu dɔ ka u présenter an dun ninnu bɛna tila ka kɛlɛ au moment des élections saraka yɛrɛ t'a la an t'an préparer o kama n'a fɔra ko CEDEAO ye sanction wɛrɛ bin Mali kan o sanction ka Mali tɔɔrɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o y'an ka dirigeants nɔ yɛrɛ parce que an k'an ka ɲɛsigi an ka ɲɛsigi an bɛ wagati min kɔnɔna la CEDEAO boli an ka ɲɛsigi kabiri sisan a incidence financière ka calculer an ka partenaire kuraw an ka partenariat noué an n'u cɛla la an y'a mɛn ko relance daminɛla sigikafɔ bɛ ka kɛ Mali ni Guinée terrain sira an k'o de accélérer an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka accélérer Mali k'a layɛ an ka juru demander Chine fɛ n bɛ profiter nin yɔrɔ la k'a fɔ Mali autorités ye ka banque mondiale k'a kɛ Ala kama banque mondiale FMI u ka ninnu ka juru haramu ninnu ka juru b'an tɔ de coron k'an minɛ k'an di Faransi ma k'an di Amérique ma k'an kɛ Américains sago ye n'u bɛ juru ta an y'a ta Chine fɛ an y'a ta Russie fɛ an y'a ta Iran fɛ olu de ka ko est-ce que i y'a faamu o juru de nafa bɛ an kan mais kuma dɔ f'i ye ni Mali ye juru ta FMI na an y'a ta banque mondiale la i b'a kalama anw bɛ perdre de an bɛ min sara c'est énorme parce que jamana n'i ka économie n'a ma se niveau dɔ la n'e bɛ juru ta u bɛ taux min appliquer e kunna o taux ka bon kojugu c'est extrême par exemple France ni Amérique ninnu n'olu bɛ juru ta u bɛ se k'a d'olu ma à 2% 3% mais ni Mali b'a ta imaginez u bɛ se k'a d'aw ma fo 7% est-ce que anw ka hɛrɛ bɛ ninnu ka juru la alors que Chinois bɛ se k'a d'a ma o jukɔrɔ Russiens bɛ se k'a d'a ma o jukɔrɔ parce que olu mago bɛ de ko ka diɲɛ yɛlɛma ka monde kɛ un monde multipolaire c'est-à-dire diɲɛ kana kɛ Américains ta ye diɲɛ kana kɛ Européens ta ye ni n'olu tɛ kun kelenna dɔrɔn
o ye e mago sale olu mago be diɲɛ ka kɛ côté baden de o de monde multipolaire donc i b'a ye olu bo min kɔ Mali ka ngala Mali ka avenir be bisaraka tala Chine bolo a be Russie bolo a be Iran bolo Mali ka nga partenariat ɲini nunu de ni ɲɔgɔn cɛ militairement et économiquement militairement ça commence à aller mais économiquement a bɛ ka suma n'an dun ma ni ɲɛsigi o kɔrɔ ko fo ka wari créer de fo ka wari créer wari création o ye jagoya de parce que n'an bɔra CEDEAO la u ni UEMOA connecté le mɛ ɲɔgɔn na i m'a ye sanction min binna Mali kan a kɛra sanction CEDEAO UEMOA donc an bɛ bɔ CEDEAO la dɔrɔn an bɛ bɔ UEMOA la est-ce qu'il y'a faamu k'an ka monnaie créer ka Mali wari créer bi Guinée bɛ k'a ka Mali wari créer est-ce que Guinée sara Guinée bɛ k'u ka monnaie créer disons est-ce que Guinée tɛ ka balo cogo ma ye u bɛ ka progrès kɛ an bɛ wagati min na Algérie ka wari b'a bolo Mauritanie ka wari b'a bolo est-ce que i bɛ pression y'u kan tuma bɛɛ ka n'i ma nin kɛ an bɛ nin fermer n'i ma nin kɛ an bɛ nin embargo bi kan parce que fɛn dɔ de bɛ yen i b'a kalama n'an ka autorités ma ta k'a lajɛ an tɛ se ka Faransi kɛlɛ an tɛ se ka États-Unis kɛlɛ tant que an ka wari bɛ bɔ olu bolo a tɛ se ka kɛ o a jateminɛ an ka matière première kɔri sanu i mana taa ou bien lithium ninnu ni nin bɛɛ bɔra Faransi de b'i sigi dɔrɔn ka billet imprimer quoi o bɛ taa dɔrɔn imprimerie i n'a fɔ imprimerie ka ca Mali la o bɛ t'u sigi dɔrɔn ka billet dɔ papier imprimer dɔrɔn k'o d'a ma k'a tɔnɔ ye nin Faransi ma baara kɛ o ma wɔsi c'est à dire gratuitement i b'a kalama an ka o wari bénéfice la o bɛ 50% gagner à chaque transaction wa n'an ko k'an bɛ minɛn san est-ce qu'il y'a fɔ n'an ko an bɛ baara o baara kɛ ni CFA ye gratuitement u m'a ɲini u m'a bɔ Faransi bɛ 50% a bɛ o gagner bon anw bɛ k'o Faransi kelen kɛlɛ ka tila k'o ka monnaie dun k'an bɛ tila ka cɛya kan fɔ ye mɔgɔ min bɛ wari di i ma i yɛrɛ k'a lajɛ sa a tɛ se ka bɛn n'an bɛ Faransi kɛlɛ n'an ma bɔ CFA la an solila an ma taama u kɛlɛli tɛ militairement ni m'u kɛlɛ économiquement u b'i ka jamana dafiri donc anw ni CEDEAO bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ n'an ni CEDEAO fɔra ɲɔgɔn kɔ tuguni élection nata est-ce qu'il y'a faamu Faransi bɛ fɛɛrɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu u bɛ CFA robinet fermer an ɲɛ dɔɔni est-ce qu'il y'a faamu n'u ye CFA fermer sisan UEMOA ka sanction bi an kan wari tɛ se ka don Mali kɔnɔ CFA tɛ se ka na tuguni an fɛ yan e ma ye o de la an ka nin sanction kɔnɔna la Mali tun bɛ ka système dɔw kɛ an tun bɛ ka sanni kɛ ni sanu ye an tun bɛ ka sanni kɛ par exemple an ka matière première an b'a fɔ k'u ka wari d'a ma dollar la parce que mɔgɔ tɛ se ka sanction to olu kan mais a wari tun tɛ se ka na CFA de la parce que CFA sanction bɛ CFA de kun kan e cɛ an sanctionner siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ coup d'état fɛn fɛn kɛra Mali la ninnu bɛ ka embargo bi an ka cɛ an t'a la an ka kɛ an yɛrɛma hɔrɔn ye an ka lajɛ an ka jɛ CEDEAO kɔ an ka jɛ UEMOA kɔ an ka monnaie créer dɔwɛrɛ tɛ o n'an bɔra a bɛ bɛn joli le ma u ka économistes bila ka calculer ban i b'a dɔn tellement que u y'an esprit colonisé k'an esprit kɛ jɔn ye u nana mun de fɔ an ye an tɛ se ka bɔ CEDEAO la an tɛ se ka bɔ UEMOA la mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ni Mali bɔra Mali bɛ firi est ce que n'an bɔra an bɛ firi san kelen wa an bɛ firi san fila wa a cɛ tɛ yen ko mɔgɔ min bɛ se k'o fɔ o b'a yira tiɲɛ tɛ o y'a don an kun na mais étude foyi ma k'a la Guinée exemple ye Mauritanie exemple ye Algérie ni olu ma bi olu ma dɛsɛ kɔngɔ m'olu faga munna Mali tɛ se k'a kɛ surtout pétrole mena bɔ an fɛ lithium mena bɔ an fɛ société minière kura créera mais ne t'a dɔn an bɛ siran mun ɲɛ tuguni uranium b'an fɛ bauxite bɛ yen Mali bɛ siran mun ɲɛ tuguni sa an mago bɛ an ka autorités ala kama u ka taa est ce que y'a faamu au bout de leurs idées u ka taa au bout de leurs ambitions min ka di peuple malien an ka autorités k'a kɛ ala kama u ka o kɛ min b'u cɛ c'est à dire an gɛn militairement an b'u gɛn économiquement n'an m'u gɛn économiquement u bɛ segin ka na n bɛ kuma dɔ fɔ i b'a dɔn Mali an bɛ terrain dɔ kan terrain ma nɔgɔn n'an m'an kɔlɔsi an bɛ kɛ un géant au pied d'argile mɔgɔw b'a fɔ k'an ye kule ni tura an na carton don kana miiri 1900 t'an ɲɛ yɛrɛ n'i ma baloko ɲɛsigi économie fɛrɛ n'i m'o ɲɛsigi i ka minɛn bɛ kɛ fu y'i bolo n ko minɛn bɛ entretenir dɛ avion bɛ entretenir permanemment pilotes bɛ entraînement k'a la à chaque fois kérosène bɛ jigin o la est ce que y'a fɔ mécaniciens bɛ yen est ce que y'a fɔ missile minnu ni entraînement bɛ kɛ olu la olu bɛ yen donc i b'a ye k'a fɔ nin paramètres cɛw n'u bɛ opération na u ka kɛlɛ wariw nin bɛɛ musaka e k'o kɛ ka tila ka ekɔlisow ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka usines jɔ ka courant di ka mɔgɔw ma cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka gɛlɛn dɛ voilà a ka gɛlɛn Amara an bɛ ɲininkali min tɛnku i la parce que an y'a ye k'a fɔ sanction in waati la mɔgɔ caman tun bɛ ka jɔrɔ ko ni CEDEAO tɛna OTAN activer est ce que yanni nin sommet in cɛ ou bien nin sommet min bɛna kɛ est ce que u tɛna sɔn ka comme a bɛ dutu la fɔlɔ est ce que u tɛna sɔn ka OTAN activer Mali ni Guinée kama
a kana barila o baara daminɛla yɛrɛ o baara daminɛla yani bi cɛ ya 2 ou 3 mois de cela CEDEAO y'a demandé ko OTAN kana ale dɛmɛ imagine ko k'ale dɛmɛ ko ka terrorisme kɛlɛ i b'a kalama ko ye Faransi donda dɔ de Faransi bɛ k'i dogo sisan CEDEAO de kɔrɔ ko CEDEAO kana est-ce y'a fɔ ko OTAN kana ale dɛmɛ mais aw ɲininka ko ka terroriste kɛlɛ terroriste ye Mali nord minɛ o tuma OTAN kun t'a kalama terroriste u ye Burkina sɛgɛn OTAN kun t'a kalama terroriste bɛ ka Niger sɛgɛn OTAN t'a kalama CEDEAO t'a kalama 2012 ATT binna ka CEDEAO to min ATT kulela a ye n'an dɛmɛ a taara Union européenne na a nana CEDEAO la cɛ kelen tɛ k'a ye soldat bila ka na ATT dɛmɛ n'u nana bi est-ce que y'a faamu k'olu bɛ an ka sécurité garantie k'u bɛ an dɛmɛ terrorisme kɛlɛli la i k'a dɔn k'o ye fɛɛrɛ ye u bɛ fɛ tuguni ka na o implanter de parce que équation ye fɛn dɔ de bɛ ko in jukɔrɔ o ye mun de ye i b'a dɔn k'a fɔ Russie ye fiɲɛ tigɛ est-ce que y'a faamu tubabuw la européenw na a ye gaz minnu la Europe a bɛna ale gaz minnu la Afrique u yɛrɛ ka terre kan k'a minnu la Europe ka tila ka n'a minnu la Afrique ko in bɛɛ ye o de ye est-ce que y'a faamu donc tubabuw bannen bɛ ni olu y'u sigi k'u la ye Russie ye gaz minɛ olu la Europe gaz bɛna minɛ u la pétrole bɛna minɛ u la Afrique yan o ye tubabuw bololankolon de bɔlen en même temps lithium fana bɛna minɛ u la o y'u bololankolon de bɔlen u tɛna sigi kɔ o de la ye kana ye ninnu ka intérêt kama u kariyalen ka mɔgɔ faga ninnu ka intérêt kama u kariyalen ka coup d'état kɛ ninnu ka intérêt kama u kariyalen ka génocide ka sɛw bila ɲɔgɔn na Rwandaw ma sɛw bila ɲɔgɔn na plus de 800 000 morts donc ninnu ka intérêt kama u tɛ maloya foyi ma donc sanu ni pétrole ni gaz min bɛ ka échapper u la ni Russie u fɛ Russie nalen Russie bolo bɛ ka da o kan ninnu tɛna essayer u tɛna an to à jamais u tɛna to an ka respirer u tɛna to an ka lafiya diyagoya u b'a ɲini k'an déstabiliser o de la an bɛ min kɔni fɔ autorités k'u jɔ u jɔyɔrɔ la pour que k'u ka influence k'a la retarder pour que halisa malidenw ka kanu tɔ ka kurakuraw la parce que n'an réussira ni kɔngɔ tora k'an sɛgɛn ni ala ma jan kɛ maliyɛn an da bɛ yɛlɛma o tɛ Mali kelen yɛrɛ o yɔrɔ caman ye quoi c'est à dire peuple bɛ se ka kanu ni danaya kurakura mais sanction économique mana juguya ni ala ma jan kɛ peuple bɛ muruti an ka kɔn sanction économique ma an ka anticiper ka ɲɛsigi Modibo Keyita ka temps na n'i y'a ta k'a lajɛ usine baden créera Modibo ye nin de ɲɛsigi parce que n'i ye Mali ta k'a lajɛ Mali gɛlɛya ka nɔgɔn tuma bɛɛ n'i y'a mɛn ko gɛlɛya bɛ yen ni sukaro tɛ tulu nɔnɔmugu est-ce que y'a faamu ou bien Macron ninnu État yɛrɛ ka i sen don ninnu nali la État ka na n'a ye a ka nin bɛɛ bɔ commerçant bolo en même temps office du Niger b'an bolo État k'i kɛ nin sɛnɛli kan a k'a demander chinois diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ t'u ɲɛ sɛnɛ la mɔgɔ tɛ réseau ɲɛ sɛnɛ la u ka technicien bila u kana an dɛmɛ an yɛrɛ k'an ka office du Niger exploiter pour que baloko kana gɛlɛya ni baloko ma gɛlɛya Asimi bɛ san 30 kɛ fanga la maliyɛn tɛ kuma donc autorités nin yɔrɔ la a ye anticiper a kana aw sigi an ɲɛ bɛ ko la a tɛna kisi a ma a kana aw sigi a kana sɔrɔ a la a ka ko anticiper n'a y'aw sigi ni crise wɛrɛ nana an sɔrɔ ne tɛ Faransi la yɛrɛ wallahi mais autorités de la ye ni crise wɛrɛ an sɔrɔ Asimi nɔ don gouvernement nɔ don est-ce que y'a fɔ parce que sira bɛɛ yiral'u la a ye bɔ n'a ye CEDEAO la a ye bɔ n'a ye CFA la agri office du Niger a exploité ka ɲa a ye chinois bila o kana an dɛmɛ k'a exploité Chine bɛ se ka tracteur baden d'a ma Russie bɛ se k'a d'a ma u bɛ se ka technique kuraw yira an na ji bɛ se ka mara cogo minnu na mais sira bɛɛ filɛ nin ye an kɔrɔ ka réussir an kana taa ɲini yɔrɔ jan Modibo Keyita ye fɛn o fɛn kɛ a y'aw sen da yen maliyɛnw bɛ aw kɔ n'u m'a kɛ a ye nin vidéo noté a k'a bila mais min fɔ aw ye crise économique bɛna Mali sɛgɛn crise économique bɛna Mali tɔɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye fanga in bɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔw la n bɛ k'a fɔ a man di yɛrɛ mais n'an ma anticiper wallahi crise économique bɛ kɛ sababu ye maliyɛnw tɛna régime soutenir donc an ka crise économique ni an ka anticiper kan ka kɛ ok Amara an y'a ye k'a fɔ Mali gouvernement ye 49 militaires yo olu Ivoirien olu minɛna le 10 juillet tɛmɛnen awɔ le 10 juillet tɛmɛnen awɔ taga na awɔ o kɛlen ye y'a ye samedi jan tɛmɛnen ye mɔgɔ 3 bilala n'o ye muso 3 ye à titre humanitaire maintenant an bɛ se ka jumɛn fɔ olu ka bilali kan ani fɛnɛ a jirala k'a fɔ tuguni ko mɔgɔ 46 min bɛ yan nɔ olu ka bilali fɛnɛ ko fɛnɛ kɛra condition ye an bɛ se ka jumɛn fɔ o kan i bɛ se ka jumɛn fɔ o kan o de y'an ka
ka ɲini filɛbaga fɛ hali bi a ye dɔ fara partager kan a ka hakɛto kɛ awɔ kɛ effectivement i bɔra ka nin kɔrɔfɔ min tɛŋuna nin diyara n ye i b'a dɔn Asimi ye cɛbakɔrɔ i bɛ cɛ min dɔn dɛ ko force spéciale don est-ce que y'a faamu diɲɛ gɛlɛya tɛ u ma min u ɲɛ la diɲɛ don o don est-ce que y'a faamu quoi olu tun bɛ saya de éviter quoi a si de ka ca sinon kɛlɛ bilennen est-ce que y'a faamu olu tun bɛ taa tasuma bɛ yɔrɔ min na jahanama bɛ yɔrɔ min na olu tun bɛ taa yen ne kɛlɛ kɔnɔna la mɔgɔ min y'o kɛ o est-ce que jamana ka pression m'o bɔ a tagabolo la cɛ o cɛ force spéciale kɛ diɲɛ pression tɛ yen c'est-à-dire ko pression ko bɛ se ka e bagabaga ka e lasiran donc Alassane kun ma o de faamu Alassane kun tora a bɛ bagabaga ni menace la a ye n ka sirasiw bila sans délai an to sans délai la ka na Ala kama la ko sans délai an nana ko Ala kama Ala kira kama silamɛw kama est-ce que y'a faamu sigiɲɔgɔnya kama donc delili cayara Mali ko problème t'a la an bɛ mɔgɔ saba anw tɛ ban mɔgɔ ma mɔgɔ bolo mais anw fila an bɛ bonya de kulonkɛ tɛ kɛ anw na fanga minnu tɛmɛna ni kulonkɛ tun bɛ kɛ Mali la ka Mali kɛ yogoro ye o tile o tɛmɛna bi an bɛ wagati min na donc kulonkɛ tɛ kɛ anw na mais n b'a yira n ŋaniya ka ɲi muso saba Maliyɛn bɛ muso bonya Modibo Keyita ye musow bonya a ye musow don valeur la donc an bɛ muso saba minnu b'u cɛ la an bɛ o bila à titre humanitaire kiri yɛrɛ y'o fɔ ko mais Ivoiriyɛnw aw ko k'an ye kelen k'an k'an ka sirasiw bila badenya ni bɛn ni kelenya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ye kelen n'o ye cɛ o cɛ bɛ ka Mali déstabiliser a bɛɛ dogolen bɛ Alassane fɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'e de bɛ fanga in déstabiliser k'e de bɛ kuma jugu ta k'a fɔ fanga ma a kɛra activiste ye o a kɛra homme politique ye o ou bien mɔgɔ o mɔgɔ y'an ka nafoloba dun ka Mali milliard baw siyɛn minnu kɛra sababu ye Mali armée ma équipement sɔrɔ a bɛɛ dogolen bɛ Alassane fɛ en même temps ils ne sont pas de nationalité ivoirienne ivoirien tɛ o maliyɛnw de don wa Alassane b'a dɔn est-ce que y'a faamu Mali kɔnɔ yan ani diɲɛ sariyaw la ni jamana nationalité b'i bolo jamana ka sariya bɛ boli ka jamana kɔnɔna la ani jamana kɔkanna la ni Alassane ka sirasiw ka d'a ye Asimi ko ale ye condition dɔ poser an ka ko in lana sisan Ivoire ka sirasiw pour que a ka d'u ma an ka contrepartie k'a la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka na Asimi deli a bɛɛ bɛ ka na de Asimi sirasiw bila mais si tɛ ka kuma Ivoire fɛ si tɛ ka kuma Alassane fɛ Asimi ko ne ma ko in gɛlɛya ko ye n ye muso saba bila o ye n ka ŋaniya ɲuman ye Alassane i fana ka dɔ kɛ maliyɛn minnu bɛ ka Mali déstabiliser o bɛ e fɛ yen anw ka zonbaw bɛ aw fɛ yen mandat d'arrêt dalen bɛ dɔw kan o bɛ aw fɛ yen ɔ Alassane e k'a lajɛ ka ninnu di an ma mɔgɔ damadɔni dɔrɔn o di an ma an b'i ka militaires bɛɛ bila Alassane bannen bɛ o de ma est-ce que n'o y'a sɔrɔ Ivoiriyɛnw ka di Alassane ye Ivoiriyɛnw ka d'u ye tiɲɛ yɛrɛ la o dusukun na a dusukun na Alassane man ka ninnu libérer est-ce que y'a faamu des Maliens contre des Ivoiriens Maliens minnu bɛ i ka jamana kan Ivoire nationalité t'u bolo mun b'i bali k'u libérer ni côté kɔnɔ mun bɛ bali k'u libérer o de b'a yira k'a fɔ Asimi bɛ ka kuma min fɔ o de ye tiɲɛ ye mɔgɔ minnu bɛ ka Mali déstabiliser u dogotu ye Côte d'Ivoire de ye ni tiɲɛ tɛ a k'u d'a ma dɔrɔn an ka échange kɛ n'a y'u d'a ma sisan an ka échange kɛ 46 contre certains Maliens est-ce que voyez ne bolo o b'a yira k'a fɔ Alassane bɛ a ye peuple ivoirien ta k'o bila sanfɛ a ye Ivoire ka intérêt ta k'o bila sanfɛ ka ninnu garder Alassane ka intérêt jumɛn b'a la i ka jamanadenw tile joli u bɛ jamana dɔ kɔnɔ infraction na ko négociation ka kɛ k'e ka maliyɛnw di dɔrɔn maliyɛnw de don e ta tɛ o i ka nationalité t'u bolo k'i k'u di an ma dɔrɔn Alassane bɛ ka o kɛ problème ye donc o b'a yira ko wɛrɛ de don Ivoiriyɛnw c'est-à-dire Ivoiriyɛn soldat minnu bɛ yen n'e ko k'u bila o b'a yira est-ce que u ka vie yɛrɛ bɛ e bolo koba yɛrɛ la est-ce que u ka vie bɛ Alassane bolo koba la sinon sisan b'a sɔrɔ est-ce que y'a faamu o bɛna échanger contre des Maliens donc mais n bɛ yɔrɔ dɔ fɔ nin bɛna ni enseignement dɔ ye fo mɔgɔw ka nin faamu cɛ o cɛ bɛ ka Mali déstabiliser k'i bɛ t'i sigi Côte d'Ivoire a bila i kunna dogoti t'i bolo dɛ n'i bɛ se autorités ko fila don i sigi k'a la ni Alassane ma ninnu di ninnu sera obligé ka Côte d'Ivoire bila bon jamanaw dun ka intérêt ne b'a dɔn ne dalen b'a la Alassane a bɛ sɔn ka nin Maliyɛn ninnu ta k'u di Asimi ma parce que n'a ma nin Maliyɛn ninnu ta k'u di Asimi ma peuple ivoirien bɛɛ bɛna tigɛ Alassane na u bɛna dɔn
Alassane ta tɛ faso ko ye u bɛna dɔn ivoirien protégeli tɛ sinon malien dɔ bɛ aw fɛ yen ka u demande nationalité ivoirienne t'u bolo ka u di Mali ma an b'a ka soldats d'aw ma est ce que mɔgɔ kan ka ban o ma ni président b'a ka jamanadenw fɛ donc malien minnu bɛ yen n'u bɛ ka Mali déstabiliser ka taa kɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ ko dogotu de t'u la n bɛ fɛn dɔ f'i ye État ka girin dɛ État ka girin a tɛ mɔgɔ ni État cɛ a tɛ jamanaden ni État cɛ parce que État bɛ se ka i poursuivre hali jamana kɔ kan u t'o de dɔn o de la i bɛ activiste minnu ye i bɛ est-ce que y'a fɔ politicien minnu ye u bɛ ka Mali dɔgɔya ka Mali neni n'u bɛ Faransi u bɛ yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ dugu caman na u k'a bila u kunna ko problème bɛ ko ni Mali wulil'u kɔ diɲɛ don o don k'a b'u minɛ parce que n bɛ kuma dɔ f'i ye an ka exemple ta mɔgɔ minnu bɛ Faransi n'u bɛ ka Mali déstabiliser u bɛ ka fanga dɔgɔya Assimi k'a fɔ bi bon Macron an ka sigikafɔ kɛ i ka manamana ko ninnu dabila Mali ni Faransi ka bɛn sa Assimi k'a fɔ bon an ka bɛn kɔnɔna la activiste minnu bɛ e bolo fɛɛrɛ kɛ ou bien mɔgɔ minnu n'u bɛ ka Mali dɔgɔya fɛɛrɛ kɛ i k'u dinɛ ma i k'u extrader parce que o ye Mali sariya sɔsɔ e hakili la ko Macron bɛ ban De Gaulle m'a fɔ ko un pays n'a pas d'amis un pays a des intérêts o de la mɔgɔ minnu b'a la u ka sabali ni Mali ni jamana ninnu jara diɲɛ don o don ni Assimi ko ka u di walahi Macron m'a di ni Assimi ko n'o ka sɔrɔ u bɛ Amérique de ko mɔgɔ minnu bɛ ka Mali déstabiliser Américains a ye nin di ne ma a ka intérêt min bɛ an fana b'o k'aw ye bi ma to o y'a di Malien minnu bɛ Côte d'Ivoire bi i b'a kalama dabu ye bi sunɔgɔtu ye kɔnɔboli bɛ caman na caman dɛsɛlen ka sunɔgɔ an bɛ wagati ok mais Amara an y'a ye k'a fɔ mandat international fana dar'u kan depuis o la fo bi Alassane ma bɔ ka kuma o kan a ma sɔn ka ninnu bila ka na parce que problème ye mun de i b'a dɔn k'a fɔ Assimi ninnu y'o de dɔn k'a ye ko Alassane tɛ ŋaniya ɲuman ye parce que ŋaniya ɲuman tɛ mun na ni mandat d'arrêt international diɲɛ bɛɛ ko bɛɛ kan ka o exécuter i bɛ se ka ban mandat d'arrêt international ma kun jumɛn na sa n'a dalen bɛ dɔ kan ni ivoirien don mɔgɔ dɔw bɛ siga bɛ ka kɛ mɔgɔw la est ce que o Mali opposant ninnu e y'a mɛn k'a jɔn ko nationalité ivoirienne b'a bolo ni nationalité b'a bolo i bɛ se k'i ban ka di sariya fana b'o prévoir mais nationalité tɛ ninnu bolo hali cɛ dɔ cɛ min kɛra Mali président ye en 5 secondes n'a kɛra Mali président ye ni bɛɛ bɔra a kalama ko Ibrahim Aïna Kamara président de 5 secondes o président i b'a kalama k'a y'a ka déclaration kɛ k'a to Côte d'Ivoire de a y'a kɛ c'est tellement grave c'est comme o ye tentative de déstabilisation de Alassane m'o cɛ minɛ k'a kɛ koli ye k'a di Mali ma mun na pour que a m'a cɛ minɛ k'a di Mali ma mais an y'a mɛn tuguni k'a kun bolila o mais a bɛ se ka boli cogo jumɛn a bɛ se ka bɔ cogo jumɛn wagati dɔ la an kun y'a mɛn ko a arrêtera mais a bɛ se ka arrêter ka tila ka boli cogo jumɛn est ce que yanni hali yanni Alassane ka nin bila a kan ka Assimi wele de nin bɛ yan n k'a kɛ kɛcogo jumɛn est ce que n k'a bila wa n kana bila donc i b'a ye k'a fɔ Alassane a ŋaniya jɛlen tɛ Mali ko la Assimi ninnu y'o de dɔn Mali bɛ fɛ de ka leçon di Ivoire bɛ ka nin ko min k'an na autorité an ma peuple fɔ dɛ Ivoire peuple bɛ Mali peuple fɛ peuple bɛ ɲɔgɔn bolo Ivoire activiste baden bɛ Mali encourager u bɛ Mali soutenir mais problème bɛ au niveau des dirigeants dirigeants de ka yɔrɔ la problème bɛ yen bon Alassane pourquoi a ma Assimi ɲininka président min n'a kɛra Mali président 5 secondes jamana wɛrɛ la Assimi n k'a bila wa n k'a kɛ kɛcogo jumɛn mun na a m'i sara Mali la mun na a m'o minɛ ka di Mali ma mandat d'arrêt surtout jamana kɔnɔ kiiri fanga ka bon kojugu n'a fɔra ko Mali bɛ ka dɔw poursuivre crime économique la n ko CEDEAO ko an ka mara tagacogo man ɲi ko dunko juguya bɛ yen mɔgɔ minnu y'o dunko juguya kɛ ni olu bɛ ka wele o mun na Alassane to o di an ma n'a ŋaniya ka ɲi ŋaniya jɛlenya la n'i y'a ye Alassane ma o kɛ c'est que i b'a dɔn ŋaniya wɛrɛ de b'a kɔnɔ Mali déstabilisation a bɛ ka o de préparer mais Ala de tɛ k'a ɲa a bolo donc a fɔra Assimi ninnu y'a fɔ a ka o de dabila o dabilali tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye ninnu d'a ma sa an bɛ da la n'i tɛ fɛ ka Mali déstabiliser an bɛ da la n'i ŋaniya jɛlenya Assimi mago bɛɛ de u ka ŋaniya jɛlenya jira an na sinon e bɛ se k'a faamu cogo di des unités spéciales a cɛ kelen o kelen a bɛ se ka cɛ 100 faga u tɛgɛ ka di u bɛ se k'i viser à plus de 10 kilomètres ka mugu ci la mugu b'i sɔrɔ a t'i jɛ en même temps avec des armes de guerre u ka tila ka taa tuguni aéroport la n ko Mali nimayɔrɔ de ye aéroport Bamako Senu n'i y'a mɛn an b'an disi gosi ani Russie parce que minɛn bɛ na aéroport de la n'an ko k'an bɛna n'a ye kɔgɔji la u b'an ka minɛnw bloquer u delila k'a kɛ ATT la ATT bin wagati u y'an ka minɛn bloquer fo Sanogo tilala ka taa minɛnw réceptionner donc Russie bɛ ka na ni matériel fɛn fɛn ye a bɛ ka na aéroport de fɛ aw ka taa aéroport la parce que ninnu nana ni force min ye u bɛ se ka aéroport ta otage la o
En même temps, Malika Kamba de Bin. Est-ce qu'il y a comme aéroport pour les mêmes Malika base aérienne là? Oui, est-ce qu'on aurait été première base aérienne du Mali? Est-ce qu'il y a parce que Antigui era de yi, n'a fora ko dunaw ngana ye, nous ka marama fait arme lourdu. Ou boro madon, Mali ta kalama. Est-ce qu'il y a se ko blati? Ni a blati jamana wore ba ke. Surtout à niveau de la rotation de Begake, MINUSMA, Jamana Kacha, à peu près 64 pays. Tu m'as besoin de soldats au Béji, ou soldats au Bénin, Dobeta. On y met y quantité d'Irana, ou alors on va profiter kana à Ketchouerela. Né Ninkera, ou Goko Mek après 2019, on va y avoir de la Kakewa. Ni Malima Foussera Dana, nous nous manga Jamana déstabilisé. Ok. Dɔw b'a la k'a fɔ ko Karimu ye ivoirien mais bon an kɔni ma nationalité a bolo o de la ni ala ma jan kɛ est-ce que i y'a faamu an bɛ siran u tigilamɔgɔ dɔw parce que o de bɛna wuli Assimi ka teliya de ni nin tɛmɛna a ka délai dɔ di n'a ma ko la parce que u kɔni teliya ka nationalité di ninnu ma parce que n'u ye nationalité d'u ma sa o fɛnɛ sariya la droit international la a bɛ gɛlɛya quoi i t'i yɛrɛ ka jamanaden i t'a extradé i bɛ t'o di yɔrɔ o yɔrɔ cɛ o ye ko gɛlɛn dɛ e m'a ye Blaise taara a tɔgɔ yɔrɔ Ivoire est-ce que i y'a faamu ka Kabore to yen a y'a demandé k'i sen n'o k'i bolo don ko ka Blaise di u ma sɔn ko nationalité b'a bolo donc an kɔni an bɛ siran u kan'u teliya ka nationalité di ninnu ma est-ce que i y'a faamu n kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn n'u ye nationalité di ninnu ma Mali fana k'an ka nationalité minɛ u la cɛ an ka kɛ principe de réciproque n'u y'a di maliyɛn ninnu ma pour que u ka kisi sariya ma Mali fana k'u ka nationalité minɛ u la o se bɛ état malien ye bi. Ok Amara an bɛ bɔ kɔnɔ an bɛ don an y'a ye k'a fɔ Macron a yɛrɛ dabali bannen don Africains bɛ ka réseaux sociaux utiliser cogo min a y'a fɔ ko a bɛna na a ka communication a ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ n'o ye a ka ambassadeur n'a ka fɛnw ye k'a bɛ n'u bila k'u ka réseau ninnu k'a lakurakuraya ka baara kɛ réseau kan i n'a fɔ aw bala k'a kɛ cogo min na Segu Tunkara e yɛrɛ Amara Boubou Babel ka taa se fo Dani de Paris ma kunnafoniya bɛ ka di cogo min na k'u ka mɔgɔw ka kunnafoniya di cogo yɛlɛma pour que a ka ci bɛ se ka se e bɛ se ka jumɛn fɔ o la parce que a y'a fɔ k'u bɛna moyen bɛɛ bila en place pour que o ko bɛ se ka kɛ cogo min na alors que an dun ka activistes n'an ka journalistes tɛ an ka autorité yɛrɛ bolo da la an bɛ se k'an sigi ni jumɛn ye don n'a nataw la. I ka nin kɔrɔfɔ diyara n ye c'est à dire Macron sigilen i b'a dɔn a y'a ɲini k'a bɛ Mali déstabiliser fɛn kelen de bɛ k'a gɛlɛya kan'a miiri ta Macron tɛ ka siran ye ko armement m'an bolo dɛ Macron bɛ ka siran de peuple bɛ Assimi ninnu fɛ ka se degré ma parce que n'i ko i bɛ ko kɛ Assimi na maliyɛn bɛɛ bɛ sa ka ban o tɛ sɔn Faransi ka mara ma c'est à dire fɛn dɔ bɛ yen yɛlɛma cogo t'o la quoi hali ni Assimi yɛrɛ ko k'a bɛ segin Faransi ma bi maliyɛnw bɛ ba la. Donc an sera niveau dɔ ma réseaux sociaux ye maliyɛn ɲɛ yɛlɛ ka faso kanu lana maliyɛn na ka Faransi ka janfa da kɛnɛ kan cogo dɔ la est-ce que i y'a faamu a ye Macron dabali le ban minɛ Macron ko n'i ye tentative kɛ nin na dɔrɔn mɔgɔ tɛna sɔrɔ n bɛna min sigi fanga la parce que i bɛ peuple bɛɛ de faga ka ban n b'a preuve d'i ma M5 kɔnɔna la est-ce que i y'a faamu kɛlɛ gɛlɛyalen est-ce que i y'a faamu mais mun taara mugu tiɲɛna est-ce que i y'a faamu u taara mugu tiɲɛna cɛkɔrɔba ka misiri da la mɔgɔw ko cɛkɔrɔba se tɛ kɛ a ma an wulila de ka kɛ bouclier ye se tɛ k'a ma ni peuple b'i fɛ fura foyi t'a la peuple bɛ bɔ k'i jɔ Assimi ka gilet pare-balles est-ce que i y'a faamu o ye population de a ka bouclier anti-missile o ye population de o population mɔgɔ jumɛn de ye Assimi kanu nɛgɛ d'u la o ye réseaux sociaux mɔgɔw ye o réseaux sociaux de ye mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ Macron nan'a ye n'i ye nin bɔ yen n'i ma fɛɛrɛ kɛ k'u kɛlɛ réseaux sociaux kan n sɔrɔla ma taama parce que pour que an ka se ka nin fanga bɔ yen fo an ka fanga in nɛgɛ bɔ mɔgɔw la anw mana nkalon tigɛ cogo o cogo mɔgɔw bɛ bɔ réseau kan est-ce que i y'a faamu k'a nkalon dan kɛnɛmaya k'a yira k'a fɔ nkalon don yuruguyurugu don namara don a ko bɛ ko o ko la mɔgɔw bɛ bɔ k'a kun n'a ɲɛɲɛ fɔ n'o kɛra Faransi ka nkalon a tɛ san sɔrɔ ATT ka taa na 2012 e b'a kalama n ko rumeur ye dugu ci a kɛra ko président yɛrɛ bɛ l'u wele mais n'o k'a sɔrɔ ni moyen de communication tun bɛ est-ce que ATT tun bɛ bi san tun b'a sɔrɔ ni nin wagati tun bɛ ATT ka niveau la i b'a ye mɔgɔw tun bɛ bɔ k'a fɔ non tiɲɛ tɛ manipulation don intox don ni hakili b'a la ATT à plusieurs reprises a b'a fɔ il y a de la manipulation il y a de l'intox il y a de la désinformation ni hakili b'a la 2012 a bi wagati
parce que mɔgɔ tɛ min b'a tɛ ka communication kɛ mais i b'a fɔ ko Asimi tileyala de ye mɔgɔ dɔw ci a ma Asimi i b'a dɔn e b'o la ne b'o la Segu Tunkara ninnu Mabel ninnu mɔgɔ caman damankelen ninnu ani Jobala ninnu Dani i b'a dɔn Ala de y'anw kɛ ci Asimi ma Asimi est-ce qu'il y a faamu anw fana ye soldat de les soldats de la communication est-ce qu'il y a faamu olu ye les soldats qui nous défendent sur le théâtre des opérations anw ye soldats de la communication anw ne kɛra damarfa anw ne kɛra sababu ye Macron ye nkalon ɲagami cogo cogo u taara ye armée bɛ ka bin mɔgɔw kan armée bɛ ka population civile bila dingɛ jugu kɔnɔ a bɛ ka musow violer n'a y'o fɔ sɔgɔma anw bɛ bɔ n k'a si tɛ tiɲɛ nkalon don a ma kɛ nin kɛcogo la a kɛra nin kɛcogo de la Mali ye minnu faga terroristes de don Mali ma opération kɛ nin yɔrɔ la Mali mana minɛn minnu sɔrɔ ka armée ka victoire k'a fɔ fo ka faso kanu don mɔgɔw dusukun na Macron y'a ye k'a kɛ a y'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ ka kɛ réseaux sociaux de la réseaux sociaux de kɛra sababu ye n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ kule ni Asimi ye bi a bɔra réseaux sociaux de la bi n'anw kumana Burkinabéw Ivoiriens Africains bɛɛ b'a mɛn sari caman bɛ ka bamanankan mɛn bi k'a sababu bɔ Mali la donc Macron nana équation kɛ fɛn jumɛn de bɛ ka gɛlɛya Macron nana ye ko k'anw ye RFI bale an ye France 24 bale est-ce que y'a fɔ France Média bɛɛ k'an y'u bɛɛ bale k'anw ka girin n'u ye o de la Macron ko n'an bɛ stratégie o stratégie kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka solution ɲini réseaux sociaux la cɛ o cɛ bɛ kuma réseaux sociaux kan an k'a ɲini k'a ka visibilité minɛ k'a ka audience minɛ an k'a lajɛ dans les jours à venir k'u ka pages fermer k'u ka comptes fermer a mɔgɔ minnu bɛ à l'extérieur i b'a ye u bɛna hali mesure ta o kama nin yɔrɔ la an ka activiste minnu Segu Tunkara n'a ɲɔgɔn Job u bɛɛ ka vie menacée don o de la ne y'a ye an bɛ nin pression kɔnɔ an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ État tɛ ka activistes considérer a tɛ ka activistes jate a bɛ k'a ka distance ta o la c'est-à-dire ne dabali de bɛ ban quoi c'est-à-dire Asimi ninnu ye communication min sɔrɔ u bɛnna ni min ye i b'a fɔ ko Ala ko quoi ninnu y'a daminɛ yanni Asimi ninnu ka na ninnu de y'u kɔgɔ da est-ce qu'il y a faamu IBK ka fanga la ka fanga déstabiliser Asimi ninnu kana fanga ta nɔgɔya kɔnɔna la Mali coup d'état kɛra jolumabɔ parce que o b'a sɔrɔ an tilala IBK la quoi ni réseaux sociaux de kɛra sababu ye opposition y'i daminɛ parce que o ye kojugu min k'an bɛ k'a da kɛnɛ kan diɲɛ don o don mais aux réseaux sociaux mɔgɔw fanga bɛ k'i ka distance ta n'o ye fanga t'i considérer a n'u tɛ ka baara kɛ u jatelen tɛ alors que Macron y'a fɔ a da la visa n bɛna solution ɲini réseaux sociaux la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka an ka autorités c'est-à-dire u bɛ mun de kɔ quoi u bɛ mun de fɛ réellement quoi e yɛrɛ ɲɛ bɛ bilahi walahi n bɛ n kali ye aw bɛ ka baara min kɛ réseaux sociaux mɔgɔw an k'an daminɛ kalo kelen a bɛɛ ni Ala cɛ a bɛ dɔn ko bɛ yen Macron m'a sago sɔrɔ n tɛ a fɔ Ala sagafurula ye an k'an daminɛ kalo kelen dɔrɔn i b'a ye ko dɔ bɛ kɛ est-ce que vous voyez a jateminɛ ni anw tɛ France bɛ fausse information u b'u circuler u b'a fɔ nin yɔrɔ minɛ la nin yɔrɔ minɛ la nin yɔrɔ bɛ rebelles bolo a bɛ terroristes bolo anw de bɛ bɔ k'a nkalontigiya a bɛ kɛ sababu ye a b'o zone mɔgɔw hakili sigi a bɛ maliyɛnw hakili sigi n ko 2012 e cɛ n'i ye miiri quoi i b'a fɔ k'i ka kasi France ye nɛgɛ ATT la tuma bɛɛ attaque fitinin dɔ mana kɛ u b'a fɔ ko le Mali est classé sur zone orange le Mali est classé sur zone rouge la France interdit à ses ressortissants de rentrer au Mali. U ye nin kɛ ka mɔgɔw jatigɛ ka mɔgɔw lasiran u b'a fɔ le MNLA a pris telle localité k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ u y'an bugɔ an hakili la k'a fɔ ko minɛn bɛ MNLA bolo en réalité k'a sɔrɔ o yɛrɛ t'u bolo e cɛ u y'an ci ni communication ye Ala nana kɛ ninnu ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka communication k'u ye mais a ye gɛrɛ an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye mɔgɔw ɲininka o hakili la k'an ni Asimi ninnu bɛ ɲɔgɔn ye don o don k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ dɔw ko ko fɛn bɛɛ b'a bolo dɛ dɔw ko ko fɛn bɛɛ b'an bolo k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ c'est-à-dire activistes bɛ vie cogo min na Ala kelen de b'a dɔn quoi c'est-à-dire Ala kana an tɛna an da don o la quoi parce que n'i ye mɔgɔw ka condition de vie fɔ o ye delili ye an tɛ delili kɛ la est-ce que i y'a faamu mais Ala kelen de b'a dɔn quoi u sécuriselen tɛ bi n bɛ kuma dɔ f'e ye ni ko i bɛ régime déstabiliser n'i ma se ka Asimi ninnu sɔrɔ olu protégelen garde corps b'olu kɔ est-ce que garde corps bɛ nin ne kɔ garde corps bɛ Segu Tunkara quoi mais ni État n'u bɛ en contact d'u bɛ bɔ u b'u ka position di u b'u sɔrɔ yɔrɔw fɔ État b'u contrôler à distance pour que fɛn kana u sɔrɔ sinon Ala k'an kisi n'u ma se ka France déstabiliser activistes n'u dɛsɛr'u la u bɛ se k'a essayer
k'u bɛ violence physique ta ka dɔw sɛgɛrɛ walahi u b'a kɛ donc an bɛna don période dɔ kɔnɔ an k'an ka activistes protéger an n'u ka baara kɛ cellule de communication dɔ yɛrɛ de kan ka sigi présidence dɔgɔkun kɔnɔ u ni activiste ni mɔgɔ dɔw force du changement u ka sigi u bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ kuma jamana stratégie kan donc a bɛ se ka kɛ n bɛ exemple dɔ d'i ma anw bɛ ko dɔ ye anw b'a miiri a kan ka taa nin sira la i b'a sɔrɔ anw bɛ k'o kɛ o man di faamaw ye i b'a sɔrɔ a b'u ka stratégie a b'a tiɲɛ mais n'an bɛ ɲɔgɔn ye ka sigi ka fɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ bɛ éviter ma misali suruman d'i ma Kidal ko filɛ bi rebelles u bɛ manipulation na u bɛ provocation na bon anw activistes anw mana an t'an dusu fɛ anw bɛɛ ka bɔ armée ka kan ka taa Kidal armée ka kan ka kɛ tan a ka kan ka nin kɛ rebelles la i b'a sɔrɔ plan dɔ labɛnnen bɛ an ka autorités bolo u tɛ ka o plan fɔ est ce que an t'u ka communication tiɲɛ est ce que an tɛ jouer ka indirectement mais n'o ka sɔrɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn ye an n'u bɛ kuma u b'a fɔ Kidal ko in non nin de bɛ yen a ye nin ko to nin cogo la an b'an kuma cogo dɔn an b'a dɔn an kan ka taa nin sira fɛ mais n'anw y'a ye ninnu bɛ ka provocation kɛ anw bɛ mun de ye an b'a fɔ n ko jɔnmaya don an tɛ se ka sɔn an ka autorités n'an ma solution dɔ kɛ nin na an bɛna fɔ aw yɛrɛ ye complice ye n'i y'a ta k'a lajɛ le fait que tellement ATT mɛnna rebelles nɛgɛ nin na aw f'u ko k'a yɛrɛ ye rebelle ye sa anw bɔ a force tuma bɛɛ anw ni ninnu bɛ négocier tuma bɛɛ ninnu bɛ nin kɛ Kidal côté bɔ a la n'u nana u bɛ reçoit Kuluba finalement mɔgɔw bɛ na mun fɔ u b'a fɔ ko faamaw yɛrɛ ni ninnu bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo anw de sɛgɛnnen don mais i b'a sɔrɔ o tɛ stratégie dɔ bɛ Assimi ninnu bolo k'aw stratégie appliquer mais n'an bɛ ɲɔgɔn ye o kumaw bɛ fɔ an ye an b'a dɔn k'an ka communication lataa sira min na en même temps mɔgɔw kan ka produire e filɛ e bɛ baara min na est ce que y'a fɔ Cap Mali ne ma deli k'a ye i ka opposition ka fɛn bila i ka fɛnw bɛɛ a bɛɛ ye fanga soutenir de mais mun b'u balo n'an ka baara kɛ mais n'i y'a mɛn ko changement n'i ye changement kɛ Fidel Castro a kɛlen ka changement kɛ mais mɔgɔ minnu jɛra k'a dɛmɛ révolution na n'olu de y'a baara kɛ o e bɛ se ka changement kɛ cogo jumɛn fangakɔrɔ mɔgɔw bɛ ka administration na a tɛ se ka marcher sa n b'a exemple d'i ma n'i ko sisan k'an ka bɔ CFA la k'u k'a calcul kɛ fangakɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen olu ka compte baden bɛ CFA banques la étrangers la e ni Ala cɛ u bɛ calcul ɲuman kɛ ka na d'i ma u bɛna f'i ye monsieur le président n'i ko i bɛ bɔ CFA la n'i y'a kɛ dɔrɔn kalo 3 Mali bɛ firi mais n'i ye force du changement activiste minnu bɛ yen i n'u bɛ sigi a b'a baara a b'a projet kɛ hali ni gɛlɛya bɔra a kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn tɔ ja gɛlɛya de a bɛ ɲɔgɔn ja gɛlɛya de pour que i ka mesure dɔw ta il faut que i ka entourer ni mɔgɔ minnu n'u ja ka gɛlɛn quoi mais n'i ye administration kɔrɔ mɔgɔw to yen olu bɛ siran Faransi ɲɛ de u ɲɛ tana de c'est à dire ni Macron kumana quoi fu dɔw bɛ yɛrɛ yɛrɛ quoi donc administration kɔrɔ mɔgɔw olu man ka yɛlɛma de kan ka don Iran il y a les gardiens de la révolution mais il y a les gardiens de la révolution parce que pour que révolution esprit mɔgɔ kana suɲɛ pour que mɔgɔ minnu bɛna marali kɛ u kana bɔ révolution kɛra kun min kama u kana bɔ taga siraw kan ne bolo les activistes les forces du changement olu b'o de constituer Macron sigilen y'a ye ko diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ k'ale tɔɔrɔ bi o ye réseaux sociaux ye Macron b'o fɔ yɔrɔ min na i t'o tigilamɔgɔw minɛ président ni gouvernement kan ka o tigilamɔgɔ de minɛ a n'olu ka baara kɛ parce que n'a dɛsɛr'u la la France est capable ka méthode wɛrɛw utiliser hali Ala k'an kisi est ce que y'a fɔ hali fɛnw hali ka mɔgɔw empoisonner ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ moyen baden bɛ Faransi bɛ se ka min user pour que ka se ka ninnu kɛ et Burkina ni hakili b'a la journaliste dɔw ye fiɲɛ ta à l'époque Norbert Zongo labanna cogo jumɛn na est ce que y'a fɔ n ko Niger u ye activiste dɔ brûler vif k'a jeni a ka mobili kɔnɔna la parce que a bɛ k'i kɔgɔ da Faransi kɔgɔ la ça c'est des gens des personnes à protéger ne kɔni bɛ min dɔn ni Français ko ko fɛn o fɛn man ɲi an ka dirigeant africain a y'o minɛ a bɛ ko dirigeant africain ni tubabu ko nin man ɲi dictateur don jama kan k'i balo la i b'a sɔrɔ o b'a ka jamanaden fɛ de parce que tubabuw fɛ yen n'u t'i fɛ dɔrɔn on te traite de dictateur est ce que y'a faamu a bɛ fɔ k'i bɛ population civile faga a bɛ fɔ est ce que y'a faamu k'i ka soldats bɛ bin musow kan n'u t'i fɛ dɔrɔn u b'o galon de da i la chef d'état africain fɛn fɛn n'i banna Faransi bolo o galon kelen de bɛ d'i la o Umar El Béchir filɛ nin ye galon jumɛn bɛ n'u ma d'a la u ye galon d'a la k'a tɔgɔ tiɲɛ a laban u m'a ka jamana tila u b'o kelen de kan bon mɔgɔ minnu bɛ ka kɛ sababu ye Faransi tɛ ka sago sɔrɔ État k'u gɛrɛ u la u ka jɛ u ka baara kɛ u ka stratégie élaborer u k'u jigi da olu de kan a bɛɛ ni Ala cɛ n'u ye base politique wɛrɛ ɲini walahi bilahi u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn na a tɛ ɲɛ u bolo u ka activistes minɛ u ka force du changement minɛ u ka ninnu protéger u ni ninnu ka baara kɛ gilet pare-balles fila tɛ yen c'est pas k'u bɛ siran an ka avion ɲɛ k'u bɛ siran an ka missile ɲɛ mais u bɛ siran da missile
faransi bɛ ka sira bi da missile da marfa da bombe da bouclier anti-missile billahi faransi bɛ ka sira o de ye bi donc ala ni autorités ka nga sigi ka stratégie dɔ bila sur place parce que i b'a dɔn tôt ou tard u bɛna mɔgɔw ka page fermer u bɛna mɔgɔw ka compte minnu la YouTube la i b'a ye k'a fɔ chaîne fɛn fɛn n'o b'u bolo u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a bɛɛ censurer parce que u tɛna sɔn an k'u kɛlɛ u yɛrɛ ka moyen de communication na u tɛna sɔn o ma quoi donc n'u ma sɔn o ma i bɛna ye u bɛn'o de kɛ n'o kɛra gouvernement stratégie jumɛn bɛ a bolo est ce que i y'a faamu n'u y'an ka page n'an ka fɛnw minɛ na stratégie jumɛn bɛ gouvernement bolo pour que est ce que i y'a faamu anw bɛ se ka continuer ka kuma ka peuple sensibiliser min tɛ tubabuw ka moyen an ka kan ka réfléchir nin bɛɛ la nin bɛɛ ye stratégie dɔw ye ko baden bɛ yen hali n'o k'a sɔrɔ candidature dɔ de kan ka kɛ fanga in est ce que i y'a faamu changement o bɛ se ka continuer cogo min na o baaraw bɛɛ kan ka daminɛ anw tɛ foyi dɔn olu la est ce que i y'a faamu régime in kan ka laban cogo jumɛn na anw tɛ nin si ɲɛdɔn n'an ma nin préparer n'an tora ka kɛ kunfɛtaga a ma ɲa dɛ don min na n'a tiɲɛna a tɛ ɲa dɛ n kɔni bɛ o yɔrɔ fɔ u ye. Ok Amara an b'i fɔ dantɛ foli min na an y'a ye k'a fɔ an ka minisiri n'o ye Sadio Kamara colonel Sadio Kamara ale ka ministre de la défense a ka voyage ka ca ni wagati la an y'a ye a taara Irisi la a bɔ yen a taara ko Moritani tuguni Irisi tagali na mɔgɔ caman tun bɛ k'an wele k'an ɲininka ko yalama an bɛ se k'an sigi ni minɛn wɛrɛ ye tuguni surtout Albatros bɛ ka frappe minnu kɛ kɔfɛ ko n'an bɛ se k'an sigi ni o minɛn dɔ nali ye tuguni wa n bɛ se ka jumɛn fɔ Sadio ka visite ninnu kan. c'est-à-dire n bɛ fɛn dɔ f'i ye bi transition in kan mun y'a to anw yɛrɛ kuma bɛ diya réseau kan a fanba ye armée de ye mɔgɔw dabali bɛ ban u b'a miiri ko wari ni sanu bɛ d'a ma n bɛna secret f'u ye bi wari tɛ ka d'a ma sanu tɛ ka d'a ma mais armée mana exploit kɛ quoi i b'a dɔn i sigilen sentiment dɔ de bɛ n'i la i tɛ se ka sentiment in décrire i bɛ vidéo kɛ i bɛ se ka vidéo 2 3 kɛ quoi n'i tulo donna a la ko Mali armée ye nin frappe kɛ an ye nin terroristes faga an ye nin djihadistes faga i t'a dɔn i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i dalen hali ni bana de b'i la i bɛ wuli est ce que i y'a faamu armée ye nin baara min kɛ k'a ɲɛfɔ malidenw ye parce que i b'a dɔn u kun y'an humilier cɛ tubabuw kun y'an humilier ni hakili bɛ mara ye tagali min kɛ Kidal cɛ an humiliera Kɔna ni Jabali bɛ attaquer don min na cɛ an humiliera c'est à dire u y'an humilier k'an ka sɔrɔdasiw tɔgɔ tiɲɛ k'an jigi tigɛ k'an ban non u ye kojugu k'an na bon ninnu nana o fierté min d'an ma a yirala k'anw ka sɔrɔdasiw tɛ se ka kɛlɛ kɛ heure kelen ko heure kelen k'an b'an kɔ di jaja nin bɛɛ kun ye minɛntanya de ye nin bɛɛ kun ye avion de t'an bolo nin bɛɛ kun ye est-ce que i y'a faamu équipement de t'an bolo blindé de t'an bolo an nana mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka minɛn d'a ma armée bɛ ka continuer ka frappe kɛ non a kɛra sababu ye a ye mɔgɔw ka faso kanu tɔ bonya a kɛra sababu ye est-ce que i y'a faamu anw bɛ courage sɔrɔ diɲɛ don o don est-ce que i y'a faamu ka vidéo kɛ surtout Sadio Kamara an bɛ se k'a fɔ ko Sadio bonne nouvelle an bɛ se ka bonne nouvelle tɔgɔ da a tulo kan ka bonne nouvelle da a tɔgɔ kan Sadio n'i y'a mɛn k'a ye déplacement kɛ i b'i yɛrɛ ɲininka ni bonne nouvelle jumɛn nana n'i y'a mɛn k'a taara jamana o jamana la i b'i yɛrɛ ɲininka ni armement jumɛn de nana ani mun de nana ale ka voyage quoi a tɛ voyage ni nafa de t'a la n'a voyagera dɔrɔn i bɛ nafa de ye quoi a voyagera dɔrɔn i b'i ɲininka résultat ye mun de ye Sadio ye tournée kɛ Russie a wolola mun na Albatrosiw sɔrɔla a wolola mun na Su-25 a wolola mun na Mali ye fɛn sɔrɔ minnu bɛ avion lajigin u ma présenter an na an ma olu ye an t'a dɔn a bɛ se ka kɛ 22 septembre la an bɛ olu ye Amérique générale y'i kanto ko Faransi a tun bɛ min kɛ Mali la fɔlɔ a y'a dabila dɛ fɛn b'u bolo fɛn jugu dɔ b'u bolo a b'a ka avion tiɲɛ dɛ o de kɛra sababu ye Faransi ye a ka sanfɛ aw tun b'an ka sanfɛla sonyɛli min kɛ u ye dɔɔnin bɔ a la Rusiw ye fɛn baden Maliyɛnw tɛ min dɔn anw tɛ kuma an bɛ caman kalama mais u bɛ fɛn o fɛn miiri a bɛɛ dɔ b'an bolo u bɛ fɛn o fɛn miiri a bɛɛ dɔ b'an bolo hali u kun sigalen bɛ minɛn dɔw la dɔw taara n'an m'o ye a bɛɛ b'an bolo an tɛna minɛn tɔgɔ fɔ quoi a bɛ siga minɛn o minɛn na a bɛɛ b'an bolo n'i y'a mɛn ko Sadio bonne nouvelle i b'a fɔ ko Sadio discrétion parce que nin baara ninnu dɔw tɛ se ka kɛ discrétion parce que Faransi t'a dɔn capacité min b'an na a kɔni y'a dɔn sanfɛ minɛn minɛn b'an bolo min bɛ avion lajigin mais minɛn qualité jumɛn don wa a b'a dɔn avion b'an bolo a ka Rafale a n'a ka Mirage a n'a ka drone furtive n'u bɛ boli n'a tɛ ye i b'a dɔn drone minnu b'u bolo
c'est ni radar puissant ti bolo ti se ka ye bon radar mi même Mali bolo a bɛ se ka plus de 1000 cibles a bɛ se ka o de suivi kɛ à la fois ji kan kɛnɛ kan sanfɛ cible 1000 a b'a su ɲɔgɔn fɛ donc ni drone furtif donna dɔrɔn i b'a ye a b'a ye avion drone yɛrɛ yɔrɔ min na Rafale ninnu kɔni tɛ Mirage ninnu ta a bɛ se ka nin bɛɛ ye ka nin bɛɛ suit kabini u bɛ décoller depuis an ka pays voisin a b'u ye o de la Mali a dɔn bi k'an bɛ ka déstabiliser est-ce qu'il y'a faamu à partir des régions donc i b'a ye k'a fɔ Mali fɛnɛ ye minɛn sɔrɔ an ka Albatros an ka Sukhoi ninnu a bɛ se ka kun Faransi avion ninnu na n'u avion donna an ka espace la dɔrɔn i b'a ye Albatros ni Sukhoi bɛ k'u la o b'a fɔ pilote option 2 i jɛngɛ ka bɔ an ka sankolo la ou bien an b'i lajigin n'u ma sɔn ma ni Mali bɛ fɛ an ka teliya yɛrɛ fɛnɛ quoi i b'a dɔn an b'an sigilen to dɔrɔn ka missile wuli ka t'u ka avion gosi missile ka teli ni avion ye siɲɛ 4 donc ni ninnu kumana ni Sadio ninnu kumana i b'a ye k'a fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi ne kun ɲɛ tɛ ɲɛla an ka armée la dɛ an kun bɛ mɛn nin dibi la dɛ parce que ka mɔgɔ bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la sanfɛ minɛn t'a bolo c'est comme i y'a fiɲɛnen de bila ka taa quoi i y'a bila ka taa i temps aveugle donc Sadio ye Mali ka dignité n'a ka hɔrɔnya segin an ma équipement minnu ni Musa ka temps na n'an kun b'an disi gosi a tɛmɛna Musa a ye Mali équipé ka tɛmɛ Musa ka armée la an tɛmɛna o kan en même temps a ye tagali min kɛ Mauritanie ne ka révélation de k'i ye nin yɔrɔ la an b'i lamɛn a dalen Mauritanie mɔgɔw tɛ min dɔn G5 Sahel n'i y'a ta k'a lajɛ Mauritanie tigi jɔ a jɔyɔrɔ la est-ce qu'il y'a faamu an kɔni an t'a dɔn min don mais Mauritanie e delila k'a mɛn ko Mauritanie armée attaquera an dun bɛɛ bɛ G5 Sahel la bon Mali y'i retiré ka bɔ Mauritanie est-ce qu'il y a disons G5 Sahel la bon an bɛna taa coopération ɲini ani Mauritanie parce que an n'u bɛ frontière kelen na coopération militaire an ka jɛ an ka patrouille kɛ an ka jɛ an ka terroristes bunte an k'u gosi ɲɔgɔn fɛ n bɛ kuma dɔ f'i ye i b'a kalama ko Mali kun kɛra batɛmɛsira de an ka frontière mauritanienne na avion kun bɛ don Mauritanie avion yɛrɛ kun bɛ Mali espace violer mais bi a bɛɛ dabila la e ma ye ninnu nalen mun de kɛra incident dɔw kun bɛ ka kɛ fo kun bɛ ka taa ko altercation bɛ ka kɛ Mali ni Mauritanie population civile cɛ parce que fɔlɔ u kun bɛ don contrôle kun tɛ yen ɔ ninnu nana contrôle bɛ yen i tɛ se ka don sisan terroristes tɛ se ka don tuguni Mauritanie ka na Mali la wa Mali mana terroristes bunte ni Mauritanie min jɔ a jɔyɔrɔ la u ni kalaman bɛ don olu fɛ u t'u fana déstabiliser ala kamatɔ Mauritanie bɛ k'i tɛgɛ di Mali ma bi ala kamatɔ u obligélen de don donc Sadio taara u taara o alliance scellée ani Mauritanie frontière b'an n'u cɛla la an ka jɛ ka patrouille kɛ ka mɔmɔni kɛ Mauritanie banna min bolo ATT ma Mauritanie banna min bolo IBK ma k'u ka frontière an ka jɛ k'a lakana Mauritanie filɛ ka sɔn o bolo Mali bolo i b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma donna kow la yɛlɛma donna méthode la Mali armée bonyana bi moyen min bɛ bi Mali armée a tɛ Mauritanie ye Sahel kɔnɔna la ni Algérie kelen bɔra la jamana tɛ se k'i disi da Mali la bi minɛn min b'an bolo a t'i bolo ni n'an kɛlɛla an b'i ka sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye missile min b'an bolo a t'i bolo char min b'an bolo a t'i bolo blindé min b'an bolo force spéciale min b'an bolo a t'i bolo bi Mali kɛra dama puissance de an kɛra dangala de n'i magara n'a i t'a cɛ tigɛ ok Amara est-ce que an bɛ se k'an sigi ni Mali sigilen G5 Sahel kɔnɔna na don n'a nataw la pour que Mali ka segin G5 Sahel la i b'a dɔn an bɛ fɛn coopération internationale la option 2 don G5 Sahel u bɛ Faransi da bɔ a formation na u bɛ Faransi sen bɔ a ko bɛɛ la parce que G5 Sahel statut la ko Faransi de kan ka u former k'u équiper k'u ka sanfɛla lakana ko k'o to Faransi bolo ne yɛrɛ dabali c'est à dire i b'i yɛrɛ ɲininka ne yɛrɛ ma farafin faamu farafin de b'i ba avion san ma ko Faransi b'ale lakana o Faransi kɛlɛ bɛ bilen i b'u wele non u b'a fɔ an ka avion bɛ maintenance la kabanɔgɔ ɲɛ ma ɲi an ka pilotes bɛ entraînement na an ka munition banna an ka avion in sufɛ kɛlɛ ka jugu ma ou bien cɛncɛn ka ca kojugu cɛncɛn fiɲɛ ka bon kojugu Faransi de b'o fɔ i b'i banga avion sa i bɛ tila ka t'i ka sécurité confier o la ɔ G5 kun bɛ ten de G5 Sahel la Faransi bɛ ka u former Faransi bɛ ka u entraîner mais Faransi tɛ minɛn d'u ma Faransi bɛ G5 nɛgɛ an ka nin patrouille mɔmɔ notamment la zone des 3 frontières an ka mɔmɔli kɛ mɔmɔli mana kɛ u bɛ secteur dɔ confier bɛɛ la farafinw bɛ taa i b'a ye olu bɛ attaquer terroristes bɛ olu susu Faransi bɛ taa fɛn t'olu sɔrɔ ni terroristes bɛ ka u susu i bɛ Faransi wele oui n ka avion u bɛ nalen u bɛ ka décoller mais u tɛ se à temps dégâts kɛlen de avion bɛ na an ka mɔgɔw su ou bien u banalen k'u ta k'u évacuer
e ni ala ni kira cɛ nafa jumɛn bɛ G5 Sahel la G5 Sahel la ka Mali to a la ka Niger to a la ko an to France ka bolo kan Mali attaquera est-ce qu'il y a bon Niger attaquera Burkina attaquera bɛɛ kɛra attaque terrible de an cɛw perdre a la mais bi Mali kelen tari sigi zone des 3 frontières Tessit sɔgɔmada kelen an bɛ to organisation na a nafa jumɛn bɛ an kan nafa kisɛ kelen tɛ a la nafa min bɛ a la dɔrɔn n'i bɛ fɛ ka France servir donc Asimi ngana ko in gɛlɛya condition fila Mali y'i retiré ni Mali bɛ segin France da ka bɔ a la OTAN da ka bɔ a la G5 commandement ka to bi Mali bolo Mali de ka jamanaw diriger Mali de ka stratégie bɔ Mali de ka fɛɛrɛ kɛ en même temps G5 jamanaw ka sɔn ka coopérer avec la Russie mɔgɔ man fari jigi de ka fari bon ne b'a dɔn G5 mɔgɔw tɛna sɔn o ma donc n'u tɛna sɔn ma Asimi bɛ mun kɛ o ye diyagoya de o ye diplomatie faamu de frontière bi ni jamana fɛn fɛn cɛ i bɛ relation tisser i n'a cɛla la n'a tigi ŋaniya ka ɲi dɛ n'a ŋaniya ka i bɛ relation tisser Mauritanie ŋaniya ɲuman yira na Guinée y'a yira na Burkina y'a yira an bɛ se ka relation tisser ni ninnu cɛ Algérie y'a yira bon hali n'o ka sɔrɔ Algérie jɛngɛnen don dɔɔnin parce que Algérie ne tɛ se ka confiance ba da Algérie kan ten est-ce que y'a faamu donc an yɛrɛ bɛ ka taa maintenant coopération bilatérale jamana fila état Mauritanie mun banna k'ale tɛ a ka frontière sécuriser ani Mali tɛ patrouille ni salo munumunu salo kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a wagati a kun dalen tɛ IBK la a kun dalen tɛ ATT la a banna min ma olu bolo a sɔnna o ye Assimi Goïta tile la a sɔnna o ye Sadio Camara tile la i ɲɛ bɛ yɛlɛma kɛra cogo min Mauritanie ko k'a t'a kɛ bi a sɔnna ma o ye koba ye dɛ ni Mauritanie sɔnna terroristes tɛ se ka tulonkɛ Mali la mais sisan Ala kama tɛ o ni u m'u ta fermer n'u ma sɔn ni coopération ka kɛ u bɛ don Mauritanie de Mali tɛ est-ce que y'a faamu an k'an sigi dɔrɔn an k'a lajɛ ni G5 Sahel Ala kama tɛ ninnu bɛɛ bɛ boli ka na Mali fɛ parce que ni France b'i ka jamana la u b'i nɛgɛn u bɛ terroristes su ka bila i la i ka kɛlɛ tɛna ban bon n'u ɲɛ bɛ Mali ta bɛ ka ban i bɛna ye Niger population bɛ wuli i bɛna ye a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Burkina population u bɛ wuli Tchad population bɛ wuli ninnu bɛɛ bɛna wuli u ka autorités kama u b'a fɔ ko ka France kɛ u bɛɛ b'a fɔ k'a ye na coopérer avec le Mali i b'a dɔn géopolitiquement Mali bɛ k'i labɛn dɛ est-ce que y'a faamu ka kɛ pièce centrale ye nin pays africain ninnu est-ce que y'a faamu a bɛna politique ni stratégie de sécurité a bɛna fɛɛrɛ bɔ ka d'u ma o caman bɛna Mali ka ligne de conduite suivre n'o ye Mali ka ligne de conduite suivre c'est comme u ye Russie ka ligne de conduite suivre parce que diɲɛ bɛ niveau min na ko fila tɛ yen saraka t'a la c'est-à-dire ni ni tubabuw tɛ dɔrɔn i gɛrɛ ninnu na sinon o b'i dafiri ni ni tubabuw tɛ ni m'i gɛrɛ Russie ni Chine na i ka fanga tɛ si sɔrɔ fura yɛrɛ t'a la quoi tu es obligé de t'allier Modibo Keyita ka temps na i tun bɛ se k'a fɔ i t'i allié mais sisan ni m'i allié o b'i dun fura foyi t'a la. Aya Amara an ka jɛmukan min ka se a kuncɛyɔrɔ la sɔnni an ka bɔ a kɔnɔna na an tɛ se ka wuli n tant que n'an ma premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ka lahalaya ɲininkali kɛ komi i yɛrɛ ye M5 jeunesse mɔgɔ dɔ ye i bɛ se ka dɔɔnin fɔ ale kan an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ Abdoulaye colonel Abdoulaye Mayiga ministre premier ministre par intérim ale n'ale kuma caman b'a la ka fɔ a ko la aw minnu ye M5 denmisɛnninw ye aw ka hakilina ye jumɛn ye Abdoulaye ka nali la. Ok, nin diyara an ye d'abord ka mɔgɔw rassurer premier ministre il va bien c'est-à-dire n tɛna très bien fɔ c'est-à-dire il va bien quoi parce que i b'a dɔn banako ye fɛn dɔ de ye n'i kɔnna ka kuma dɔrɔn Ala b'i ka jɔnya jɔ i la quoi sinon Dieu merci ça va an bɛ Ala tanu ne yɛrɛ nisɔndiyalen a ka santé c'est-à-dire a bɛ ka ne rassurer quoi mais i kana kuma ka wasa quoi o ye Ala ko yɔrɔ ye est-ce que vous voyez wa an dalen b'a la a tɛna mɛn maliyɛnw bɛna bonne nouvelle dɔ mɛn an tɛ kuma mais très bientôt u bɛna les bonnes nouvelles dɔ mɛn quoi donc cɛkɔrɔba ça va an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a kɛ a k'a yɛrɛ sɔrɔ Ala k'a kɛ a ka segin ka na parce que Mali mago b'a la hali n'i y'a ye France bɛ ka attitude dɔ kɛ ani CEDEAO u b'a fɔ ko pendant que Choguel bɛ convalescence la k'u teliya ko c'est le bon moment quoi u bɛ k'o de jateminɛ quoi mais mɔgɔw b'u ta la Ala b'a ta la quoi ko bɛ laban Ala ta de la an kɔni an b'a bisigi ni Ala sɔnna an bɛna nouvelle dumanw mɛn a ko la premier ministre u y'a nɔrɔ bila ni premier ministre min ye fo kun ka kɛ parce que jamana dossier baw de kun bloquelen mɛ i b'a kalama jamana ko bɛɛ conseil des ministres de décision baw armée ka wari wo équipement ko wo dɔgɔtɔrɔso jɔ so jɔ a bɛɛ bɛ ta conseil des ministres de la ni conseil des ministres kelen ratera fila jamana bɛ bloquer ka paralyser donc il fallait nommer quelqu'un min bɛ intérim assurer k'a tigi nɔrɔ bila
bon choix kun kɛra Abdoulaye Maïga ye au départ mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ ala anw yɛrɛ an kun bɛ jateminɛ la mais kɔfɛ an nana kana ye ko in menace tɛ de un atu damadɔ bɛ yen u ye minnu ta i b'a ye Abdoulaye Maïga ani politiciens mɛnna baara la n'a fɔra o mɛnna baara la c'est-à-dire o ka faamu en tant que ministre de l'administration territoriale i ni politiciens a bɛ collaborer quoi parce que élection ko ye politiciens ka ko de c'est comme a b'a cercle dɔn est-ce que i y'a faamu en même temps mɔgɔ caman kun bɛ fili la ko ni Abdoulaye Idrissa ni Abdoulaye Maïga in nana ko olu sago sɔrɔla politiciens caman est-ce que i y'a faamu u minnu ni dun ka kɛ mais Abdoulaye Maïga mɔgɔ i b'a juger a ka acte n'a ka parole a ka acte a n'a ka parole i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ k'i sen da Choguel sen da nɔ de la a bɛ ka discours min kɛ i b'a fɔ ko Choguel de y'a sɛbɛn k'a d'a ma a bɛ ka kuma o kuma fɔ i b'a fɔ a bɛ ka segin Choguel ka kuma de kan donc parti politique baden de jigi tigɛra caman bɛ yen est-ce que i y'a faamu u jigi karila u t'a dɔn u b'a kɛ kɛcogo la u dabali banna quoi parce que olu hakili la ko ni nin nana nin bɛna kɛ sababu ye Faransi bɛ donda sɔrɔ Mali la nin bɛna kɛ sababu ye est-ce que i y'a faamu ani mɔgɔ dɔw kun kɛlɛla partenaire dɔw olu ka kɛlɛ bɛ ban mais Abdoulaye Idrissa a ye kuma ta a ka kuma la a nafaman dɔw ye mun de a y'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ ka Mali espace aérien violer ko Mali bɛ Faransi poursuit ONU na wa a t'a kuma bila cɛ foyi ye jamana ka négociation tɛna Mali bali ka Faransi poursuit ONU na ko négociation t'a la ko preuve b'an bolo ko mɔgɔw sigilen tɛ ni fɛn minnu kabiri ye i b'a dɔn k'a fɔ nin y'a démarqué ka bɔ Faransi la politiciens jigi bɛ kari nin tɛ se ka manipuler ka taa Faransi ka sira la c'est-à-dire Choguel y'a bila niveau la avec la communauté internationale nin pɛrɛlen don ka taa o sira kan nin pɛrɛlen don ka kɛlɛ kɛ o kɛlɛkɛcogo de kan donc i b'a ye k'a fɔ a y'a yira k'a bɛ premier ministre ka programme d'action gouvernementale donc o kɔrɔ ye Choguel bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka o kelen de continuer ko yɛlɛma kisɛ kelen tɛ o bɛ politiciens jigi tigɛ dɛ e m'a ye politiciens u tɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ nin ka nomination na parce que munna u tun taara rumeur ni fɛn ca ko ni nana ko Mali bɛna dayɛlɛ Mali ni diɲɛ mɔgɔ bɛna ɲɔgɔn kan fɔ cogo sugu dɔ la surtout olu ni bɛ jamana minnu kan mais u bɛ k'a ye Choguel y'a bila yɔrɔ kelen min na ani CEDEAO cɛla ani Faransi cɛla a b'o cogo kelen na wa i b'a ye k'a fɔ an bɛ ka taa toujours avec la Russie toujours ONU ka plainte ko in c'est d'actualité toujours réforme politique minnu bɛ yen ni Choguel y'a kuma fɔ réforme politique de bɛ ka kɛ la lutte contre la corruption ni premier ministre a y'i sen da Choguel sen da nɔ la ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka o tuma diɲɛ don o don i b'a sɔrɔ ani Choguel tun bɛ communiquer parce que a bɛ ka baara kɛ n'a ka vision n'a ka doctrine de i b'a dɔn Choguel nana leçon ni vision ni doctrine dɔ de imposer Mali kɔnɔna la dorénavant ni cɛ o cɛ nana primature la i b'a ta o taabolo de la parce que peuple u bɛ kɛ i fɛ o taga sira de kan donc a y'o sira min instauré Abdoulaye Maïga bɛ ka taa ni o de ye en même temps tout dɔ b'a la kan'a ye tan i b'a dɔn k'a bɛ droit international maîtriser ne yɛrɛ ka da la parce que i tɛ se ka bila jamana kunna quoi sariya min bɛ boli jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la charte des nations unies o ni n ka charte n ko kumakanw de don n'i t'a maîtriser dɔrɔn u b'i dun quoi n'i t'a kumakanw maîtriser ka baara kɛ n'a ye i b'a ye k'a fɔ u b'a dabiri i da la quoi an y'a ye a ka kuma kɔnɔna la a bɛ référence kɛ droit international la a rapport jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la violation de l'espace aérien le respect du droit international i b'a dɔn k'a kalannen ne tun b'a dɔn c'est-à-dire ne hakili la militaire ka kalan fanba ye arme manier cogo mais militaire ka politique dɔn ka relation internationale ka jamanaw cɛla dɔn jamanaw cɛla gɛlɛya jamanaw cɛla bɛ évoluer cogo min na ne k'a dɔn ko mɔgɔ b'a dɔn i b'a dɔn ko Sarasi bɛ o maîtriser ta a daminɛla Abdoulaye Maïga la sans compter k'a bɛ français maîtriser min kɛ a bɛ discours minnu sɛbɛn kan'a ye tan ni niveau élevé bɛ yen i tɛ se ka discours sɛbɛn c'est-à-dire capacité b'a la compétence b'a la atout b'a la en même temps u tun bɛ ka fɛn dɔ fɔ ko politiciens de ye Mali problème ye ko ni Sarasi dɔw nana sa est-ce que i y'a faamu ko o bɛ fɛɛrɛ kɛ est-ce que i y'a faamu Mali ni mɔgɔ mɔgɔ kɛlɛla k'a n'o réconcilier n'a fɔra ko Sarasi de bɛ ka nin kumakan kelenw fɔ Sarasi de bɛ k'a yira ani Faransi cɛla bɛ cogo min na an tɛna sɔn u ka jɔnya ma Faransi k'an bonya Côte d'Ivoire k'an bonya ni nin kuma bɔra Sarasiw da a bɛ politiciens faga de quoi caman jigi karila mɔgɔw tun bɛ ka min miiri ko ni M5 bɛna bila ɲɔgɔn na o y'a ye mankan ma kɛ
dɔw nana ka galon tigɛ ko primature la ko thème yɔrɔ de kun k'a kɛlen bɛ thème yɔrɔ de ko chômeurs bɛ yen u taara anw tɔgɔ tiɲɛ est-ce que i y'a faamu k'a nalen k'a ye M5 jeunesse minnu tun bɛ taa thème ka maraci yɔrɔ la k'a y'olu bɛɛ gɛn a banna bon i ka nin kɔrɔfɔ in n b'a jaabi d'i ma an tɛ taa thé wuli an tɛ taa maraci est-ce que i y'a faamu an ye ɲɔgɔn ye fɛn fɛn kɛ primature la i b'a sɔrɔ a kɛra jamako tan tɛ anw bolo quoi ala i bɛ vidéo min kɛ tile kɔnɔ n'a temps b'i bolo k'i t'i sigi primature la en même temps e tɛ se ka taa primature la n'o ka sɔrɔ rendez-vous tɛ yen o tɛ yɔrɔ ye k'i bɛ wuli ka taa ten quoi i bɛ wele de rendez-vous de bɛ yen n'i ma taa est-ce que i y'a faamu n'o rendez-vous ni i tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ i tɛ se ka don primature donni tɛ ko nɔgɔn ye dɛ ka don primature la ko nɔgɔn tɛ dɛ e bɛ se k'o kɛ tewuli yɔrɔ ye cogo jumɛn M5 mɔgɔ bɛɛ bɛ baara la a fanba ne filɛ ne bɛ n ka baara la depuis 2018 Segu Tunkara a b'a ka baara la est-ce que i y'a faamu Boumabel b'a ka baara la est-ce que i y'a faamu i bɛ se ka mɔgɔ caman Tayiruba ninnu o ye écrivain ye est-ce que i y'a faamu Damangile ninnu olu ka agence de communication mun b'u ninnu bɛɛ b'u ka baara la u si balo sirilen tɛ nin na Ala barika la bɛɛ b'i ka baara la n bɛ fɛn dɔ f'i ye Cap Mali e yɛrɛ ka e filɛ i ka agence de communication b'i bolo n bɛ kuma dɔ f'i ye n'i tɛ baara la e hakili la i bɛ se ka kɛ activiste ye k'i sigi ni kɔngɔ b'i faga quoi k'i sigi dɔrɔn k'e ka baara ye ka vidéo kɛ ka jamana ko décortiquer e tɛ fɛn na non i b'a dabila forfait ko yɛrɛ b'a nege b'i la i tɛ se quoi est-ce que i y'a faamu bon ala ye anw bɛ kuma ni orgueil ye ani fierté ni dignité min bɛ yen a t'an permet est-ce que i y'a faamu an ka fɔ k'an bɛ taa an yɛrɛ rabaisser a t'an permet u bɛ kuma sugu dɔ fɔ k'i b'an don manipulation parce que anw bɛ ka transition dɛmɛ an bɛ k'u dɛmɛ tiɲɛ de kan dɛ n'u filila mɔgɔ fɔlɔ min bɛ bɔ k'a fɔ i bɛ anw ye cɛ an tɛ cadeau kɛ cɛ si ye i bɛ ka gɛn gɛlɛya min kɔnɔ an b'a dɔn an ye nin Mali kura sɔrɔ gɛlɛya min kɔnɔ cɛ o cɛ i jɛngɛnna gouvernement ko t'o la i ye sɔrasi ye militaire ye civil ye bilahi an bɛ bɔ ka ci d'i ma an ka révolution tɛ ta otage la diɲɛ ma jɔn si fɛ ni révolution ni ala sɔnna an b'an sɛgɛn nin tɛ siɲɛ ye donc o de b'a to anw tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ anw tɛ taa est-ce que i y'a faamu k'an bɛ taa su tile ban primature ou bien k'an bɛ taa su tile ban Asimi ka cabinet la non o mɔgɔ t'anw ye mais n'an welela an n'u ka baara kɛ o ka d'an ye mais k'an bɛ taa gɛrɛn sigi a temps yɛrɛ tɛ yen quoi pour que i ka bubu ye kabako don ne yɛrɛ filɛ pour que i ka ne sɔrɔ kabako don c'est-à-dire ni baara t'i la activité t'i la de quoi i b'a fɔ k'i bɛ t'i sigi quoi n ko dɔw kun ye tɛgɛrɛ fɔ ka nisɔndiya ko anw bɛna transition soutenir dabila ko parce que ko premier ministre tɛ yen est-ce que a ye fɛn bɔ an ka vidéo la a fɔra ko wari tigɛra a la ko wari tigɛra an na don o don an t'an ka vidéo la an ka rythme fɛn ma changer Abdoulaye Idrissa Maïga commentaire tɛ ne da n'o ka sɔrɔ ne kun t'a fɛ ko wari tigɛra ne la est-ce que i b'a tɔgɔ duman mɛn da i b'a tɔgɔ duman mɛn Bubu da i b'a tɔgɔ duman mɛn Segu da est-ce que i y'a fɔ mun de changera an jɔn bɔra ka fanga critiquer ko premier ministre in sigira k'a man d'a ye mais o de kun ka so ye k'an bɛna nin kɛlɛ o tun o y'an ta ye Mali ko de ni Choguel man kɛnɛ ni dɔ bɛ ka remplacer provisoirement an bɛ Choguel dɛmɛ cogo min na n'i ta ye faso ko i b'o dɛmɛ ten de wa anw b'o sira de la caman de bɛ malo ni bɛ tiɲɛ wariko t'anw ta ye faso ko de don anw y'an ka faso ko prévu yira Asimi ninnu ye anw de bɔra ka i bɛ ka déstabiliser olu kana n'anw ma bɔ k'an kɔgɔ da Asimi ninnu tun tɛ se ka na fanga in na anw y'an ka faso kanu prévu yira wa an b'o de kanu est-ce que i y'a fɔ anw bɛ fanga dɛmɛ mun na nous sommes comptables du bilan parce que an jɛra ka i bɛ ka lataa n'a tiɲɛna a tɛ bɔ an tɔgɔ la a bɛ fɔ an marakaw bɛɛ de sɛmɛ a la donc tu es obligé ka fanga dɛmɛ i n'a fɔ activiste caman mara Bacili ninnu ka ca Jo Bala ninnu c'est-à-dire activistes ka ca bi an bɛ wagati min kɔnɔna la minnu bɛ ka transition dɛmɛ aw agence de communication Gandi Malien aw fana bɛ ka fanga dɛmɛ énormément bi est-ce que i y'a faamu aw fana b'i ko est-ce que i y'a faamu Mali chaîne nationale ani Mali chaîne internationale parce que n'aw kumana émission fɛn bɛɛ bɛ kɛ i b'i to Faransi Amérique diɲɛ fantan naani bɛɛ ka a lamɛn donc jɔda bɛ an bɛɛ de la an bɛ wagati min kɔnɔna la est-ce que i y'a faamu donc ka an dɔgɔya ka tɛ wililaw ou bien n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na wallahi manamanakan don ne bɛ yɔrɔ dɔ f'i ye ne bɛ baara la service min na a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ a t'i permettre k'i ka permission sɔrɔ mɔgɔ ne yɛrɛ wele kuma caman est-ce que i y'a faamu yɔrɔ bɛ ne wele kuma caman n bɛ mun f'i ye
nti nga bara yoro contrainte fie m'a fɔ non an be bara la ngo an ga yoro la souvent permission sur le manogo est-ce que vous voyez donc en nega émission be sinon a kadne e ga émission grain na fone ko semaine mo nga se ga chien fla mais ni be bara la tu travailles de 7h à 16h il va e ka fo ama nogon quoi il m'a orla ala nga ni émission et ni interview avec ka chauffer là wa nega vidéo mena fo mo ye ka prévu do duma pour que ga yira quand tu fais na me bara nega vidéo bébé ga après 16h week-end là il se ga a se ga so ma er koto là mais du lundi au vendredi a bébé que après 16h donc a me fin d'or là en même temps mo cadeau bi et c'est ya famu ne be ka nga doctorat préparé mo o labon na ça dit moment bla kuma là ne ka vocation bila côté kuma kanne juriste chercheur à master 2 de venir boulot est-ce qu'il y a comme droit public là master de recherche au la ma font un juriste chercheur cours dit kadne ka cours dit ka fait expliquer ça dit fin no de venir là quoi ka explication di moma au kadne quoi bila côté quoi ni savoir soro ka savoir expliquer on me kuma jamana ko la muna droit public ou état de ou état marachogo jamana ni jamana wara chew diplomatie et relations internationales jamana finance publique ou de est-ce qu'il y a comme droit public est-ce que non kuma na réseaux sociaux kan ama kuma ko la wa ama ka kuma muna jamana o jamana marachogo ne o kalande ka administration publique donc u ka don antia munu man doya antia mana kana amé en faso ko de la ni faso ko te fo ta to amé se amé kuma rofie activiste be akabe bela ka damne segu tonwara u be yinga ya famu kata bu mabel ni damangile nunu cap era bala iba soro abe par amour pour le pays mais iba soro iga vie de famille va sacrifier iniga madame te yoy ka cha iba olu era be dimi a problème me bela iba obe dimi non seulement obe siran fene parce que iba ka kuma min fo ba do iga vie risquer le no iga vie menacer le moi j'ai fait la prison 2 fois ni ko ina faso kanu kama faso demele kama mais o shima dobo nga détermination nga galabula e se kana fone essayer fa mun ko te wilu be ko war ko nani fanga e bala ke akadanye mais kambe buluko kata ou dele ko jeto billahi o teke anto ke o dignité tana an orgue te en permet ou la quoi en fait be bara la ambe ka ke faso kanu ni kama a jatemne ebe taminga ebe sere ebe émission min ke quoi chogo bela iba soro ni ga famille se ka fere quoi e am go beke mun kama faso kama wa me kelen fie bi activiste be surtout en monumea on y a une carrière partie doit en gérer quand on a sacrifié et quand on m'a attaché on a bien comme ta phrase attaché on a comme ta Europe est-ce qu'il y a une bouma belle teke fa jama la so ada ko France ka visa dama focus c'est ko tumara tsega do France est-ce qu'il y a bon il faut jamana chamambe demangile mana ti i poster bi ko ka ta Europe il va ka fo ala kana ci quoi non seulement au ta dama ou ba photo ta ka kla ka publier dien mo yana quoi donc mo ga do amé de gumi ngono ça du ga mbuya ko nga dignité respecter kuma be kuma la ou kana so ga fo quoi parce que anga na ngo nege abe mo la dimi quoi abe mo la dimi on me mi ngono ko ani famo ka janga barake parce que akilna do bana me fega ko nyele ma quoi me fega yele ma yere akilna bana dusu bana vision bana mo kana en bla l'écart ou kana en bla l'écart anga je an ko ndamne anga laban inshallah on te fait dundo nous koshu kana mo waye anga do ko ala kana se amina rabbi ami amara anga émission sera a kuncero la ni kuma kunce kuma mi bolo ka faraka OK ka awfo page fin be ka transition demain ku fo wallahi faso ko do parce que ni ata galebi et c'est-à-dire aw bora neutralité kono quoi faso kanu kama quoi ne bula ba kumbo quoi journaliste kan ka neutre mais ni faso be en danger neutralité mbla krefe i ka faso demain aw be ka faso demain bi parce que bi avec gela à l'opposition na aw audience ni font accorder interview accordé c'est pas facile est-ce que vous voyez aw fene be ka vie à carrière partie doit sacrifier moi je pense que autour le minimum c'est la reconnaissance donc quand malien befo quand jamana dem befo quand fo malien ya wa clisria de l'espoir jigabe lithium yera pétrole na le boli damne sanu société na créer société no créera amena société tonu à long terme mu belabla ka fin beto société ma donc akachala fait on fait étape de vers la création de la monnaie donc mali bena le tia dans 2 ans 3 ans
tubabu bena ese y'a faamu aventure la Mali la ni Ala ni kira sɔnna ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada n tɛ bɔ kuma la ni m'an ka Sɛku fo n'o ye Lasana Kanɛ belebele bɛ Segu a ye transition dɛmɛli min kɛ a ma dogo mɔgɔ la dɛ M5 la a gɛlɛyara an bolo mais Lasana Kanɛ ko don min na k'a ye taa k'a banna o wolola min na bɛɛ y'a dɔn wa m'a dɔn ka cɛkɔrɔba to yen Mali ti bin ka sigilen to i n'a fɔ Usumani Marani Sherif Ayidara Buye Ayidara Asharafu Sarafa Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw b'u k'u cɛsirilen min kɛ Sufi Blan ninnu an b'a dɔn k'a fɔ Mali ti bin an dalen don o la ka Segu autorité morale ka fɛnɛ fo nin yɔrɔ la Segu ka mɔgɔdam dɔ bɛ yen n'o ye Abubakar a fɛnɛ folen don ka Mali ka segin ka aw fo k'aw barikada n'an donna min gasi la a ka yafa an ma inshallah ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔya na ka fɔ an ye min sɔrɔ ka da tulo ka actualité de la semaine kɔnɔna na o de ye nin ye ka ɲini a fɛ a ka ja ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na an b'a fɔ a k'an bɛɛ don n'a nataw la inshallah